Joliba TV jabarani filɛbaw an ka foli ani taninu an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma k'aw fo ka aw barikada aw minnu sigin bɛ k'aw ka jɛmukan min n'a bɛ lase aw ma juma o juma nɛgɛ kaɲɛ 20 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka se a kaɲɛ 22 ma l'heure 1 ani minute 30 an bɛn'o de kɛ baro la min ye jamana kɔnɔna kibaruyaw walasa jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kɔnɔna kibaruya la cogo min na ni an sigilen o de kɛnɛ kan minnu fana bɛ kan an lamɛn sisan radio Joliba sanfɛ Bamako yan Segukaw fɛ yen nɔ Sikaso radio Joliba bɛ nin bɛɛ lajɛlen la o tuma an bɛ olu bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ kan filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la ayiwa diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a fɔ an ɲɛna aw ni ɲankuma min ye aw ka jɛmukan n'an k'a ma ko jama kodi bi jumadon in na septembre kalo tile 15 san 2023 ni an sigilen o kɛnɛ kan bi an bɛna kuma babu min kan o ye k'a fɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali kɔnɔ bi ayiwa kuma kelen min bɛ maaw da ani jɔrɔna ko kelen min bɛ maaw la bi o ye lakanabaliya ye an b'a dɔn k'a fɔ lakanabaliya in hali sisan ayiwa ji kɔni bɛ da ale sɛnɛ kan hali ni waati in na an b'a dɔn k'a fɔ bamanciw olu bɛ labɛn na walasa ka se ka tiɲɛni boloda Mali jamana kɔnɔ nka waati kelen fana Mali finitigilakaw n'o ye sɔrɔdasiw ye olu kɔni bɛ ka wulikajɔ fana kɛ ka jamanadenw ani bolofɛnw lakana ayiwa yamaruya kɔnɔna la n'o ye jamana ale yamaruya ye bi an ye wele bila an balakaw dɔnna na walasa u fana ka se k'u da don jamana kɔnɔna kibaruyaw la an b'a dɔn k'a fɔ olu fana jɔyɔrɔ ka bon jamana in a ko sumali la kosɛbɛ ayiwa min ye musolakaw ye minnu bɛ politiki tɔnw kɔnɔ minnu fana bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ an ye wele bila olu de ma nka fɔlɔ ye madame Tarawele Umu Bokum ale ye ayiwa min bɛ tali kɛ kuma lasela n'o ye cadre de concertation des femmes des partis politiques a bɛ politiki tɔn APM Maliko fana kɔnɔna la madame Bokum i ni su an b'a fɔ i ni ɲankuma kɔri baasi t'i la an ka maa welelen filanan o bɛ tali kɛ Fatima Mayiga ale ye ayiwa musow ka jɛrɛjɛkulu min ni o ye ayiwa jamana kɔrɔnfɛla cɛmancɛ a n'a tilebiyanfan n'an k'a ma ko coalition des femmes leaders du nord sud et du centre wa n k'a fɔ baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'an k'a ma ko cabinet ESN o ɲɛmɔgɔba don madame Mayiga i ni su Jalo kɔri baasi t'i la baasi t'an na an tilela yɛrɛ la ayiwa o diyara n ye i nana n ka wele jaabi an ka maa welelen sabanan o ye Aissata Bari ale ye min bɛ tali kɛ politiki tɔn dɔ bɛ yen n'an k'a ma ko initiative pour la concrétisation des attentes du peuple ICAP ale ye o ayiwa politiki tɔn in bɛ se ka sigi jamana fan bɛɛ fɛ cogo min na n'o ye chargé de l'implantation du parti madame Bari i ni su an su kɔri baasi t'i la baasi tɛ n na ayiwa i nana n ka wele jaabi o diyara n ye an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na an y'aw tulo lasɔmi sisan k'a jira k'a fɔ min ye jamana kɔnɔna ye an b'a dɔn k'a fɔ Mali kɔrɔnfɛla bi bi in na a kalayalen don kosɛbɛ dɔgɔkun tɛmɛnen in na bato min bɛ yen n'an k'a ma ko Tɔnbɔkutu bamanciw binna ale ka maa hakɛ min bɔnɛna o nin na o de ka ca kosɛbɛ o ka bɔ yen nɔ an y'a ye k'a fɔ min ye Tɔnbɔkutu yɛrɛ ye bamancimaw bɛ ka mugufili o mugufili ta ka ɲɛsin nin dugu in ma nka o mara fana a jala k'a fɔ min ye bamanciw ye ayiwa min ye muguforo ani ayiwa ka ben sɔrɔdasiw ka dagayɔrɔw kan o de fana waleyaw bɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na ayiwa min ye wulikajɔw ye jamana ɲɛmɔgɔw kɔni bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛli la jamanadenw olu n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana cogo min na o tuma min ye an ka maa welelenw ye olu bɛna ayiwa u da don ni baro ninnu de la o tuma baro an b'a sigi madame Bokum Umu n k'a fɔ e ye APM Maliko olu ka musow ka ayiwa kuntigi ye i ye ayiwa politiki tɔnw musow tɔgɔ la e olu fana ka kuma lasela ye ayiwa ɲininkali min bɛ n fɛ bi ka lase aw ma o ye k'a fɔ lakanabaliya min bɛ Mali kɔnɔ bi ka daminɛ san caman fo ka na se sisan ma ayiwa e ye jateminɛ jumɛn k'a la fo ka na se walejugu laban minnu kɛra ka ɲɛsin jamanadenw n'u bolofɛnw ma i bɛ gɛrɛ mikoro la dɔɔnin. C'est bon? A ka ɲi. Ayiwa an bɛ jama bɛɛ fo salamu aleykum an b'a ɲini ala fɛ ala ka kuma ɲuman bɔ an da an bɛ kuma minnu fɔ a ka kɛ kuma ladirimaw ye min bɛ hakili di mɔgɔw ma ala ka kuma den bɔ an da ala ka n'a ba bɔ an da yanni an ka baro daminɛ an bɛ dugawu kɛ an ka banbagatɔw bɛɛ ye finitigi fara siviliw kan ala ka hinɛw bɛɛ lajɛlen na ala ka jamana in basigi jaabi ka nin ɲininkali n diyara n ye parce que i y'a fɔ cogo min na lakanabaliya min filɛ sen na musow bɛ dɔ dɔn a la parce que n'i y'a mɛn lakanabaliya a kɔlɔlɔ fɔlɔ ye jɔn ta ye musow ni denmisɛnninw minnu bɛ kɛ firiyatɔ ye ani minnu somɔgɔw bɛ ban donc
a tɛ se ka taa k'a fɔ ko musow tɛ dɔ dɔn a la maintenant an kɔni bɛ min dɔn an b'a dɔn bi kɔni alhamdulilayi arabil alamina jamana marabagaw an ka finitigiw tɛ boli bilen parce que fɔlɔ finitigiw de tun bɛ boli ka k'anw to yen mais bi an y'a ye o tɛ ka kɛ mais kɛlɛ fana falenna maintenant ni an sera solution yɔrɔ la min b'an kɔnɔ an b'o fɔ mais an ye kɔlɔsili min kɔni kɛ bi an y'a dɔn k'a fɔ finitigilakaw u bɛ ka san sɔrɔ minanw sɔrɔla u bɛ ka baara kɛ u tɛ ka boli ka kanw abandonner u tɛ ka boli ka civiliw abandonner mais o m'a to saya bɛ ka kɛ donc sisan civiliw yɛrɛ an ɲɛ b'a la banbagaciw yɛlɛmana civiliw de fagali la o ye ko de an tun tɛ min dɔn bato yɛrɛ ka attaquer nin y'a fɔlɔ de ne kɔni ka jate la a bɛ se ka k'a kɛra siɲɛ dɔ ta ma juguya o kɛra mɔgɔ 2 ɲɔgɔn ye mais o don nata an y'a ye o kɛra cogo min na donc vraiment fɛn min don bi an bɛɛ dusukun kamkaminen don an bɛɛ dusukun kamkaminen don mais an musow kɔni ne bɛ ka kuma bi n bɛ ka kuma en tant que femme en tant que mère en tant que épouse en tant que sœur mais n tɛ ka kuma en tant que femme de parti politique an bɛ ka kuma bi parce que malidenya yɛrɛ de la min b'an kun na an kan cɛ an b'a fɔ solution na n'ala sɔnna. D'accord madame Bari kuma ɲɛbila la bi bi na Mali lakana ko a bɛ lahalaya min na bi aw musolakaw an b'a dɔn k'a fɔ aw jɔyɔrɔ ka bon jamana basigili fana na bi ayiwa waati laban ninnu na waleya minnu kɛra e y'a faamu cogo di. auzubillahi mina shaitanir rajim n bɛ ala fo fɔlɔ alhamdulilahi rabil alamina n bɛ seli an kuntigi kan kisi ni nɛɛma b'a ma n bɛ tasibila kɛ kabi 1960 jusqu'à nos jours an ka mɔgɔ minnu fatura finitigiw ani civiliw ala ka hinɛw bɛɛ lajɛlen na ala ka yafa k'u ma ala k'an yɛrɛw ɲɛ k'an ta don kɔnɔ bon ɲininkali min bɛ ka kɛ bi lakana gɛlɛya la bato min atakɛra o don vraiment a ye kinikini don an na a y'a misimisi parce que an ɲɛ b'a la maliyɛnw de bɛ ka maliyɛnw kɛ ten an bɛɛ ye maliyɛn de an bɛɛ maliyɛn minnu bɛ ka nin kɛwale cɛjugu in kɛ olu ye maliyɛnw ye an minnu fana minnu bɛ ka sa olu ye maliyɛnw de donc vraiment bi an jɔyɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ parce que musow bɛ sa musow denw de bɛ sa musow cɛw de bɛ sa musow balimakɛw de bɛ sa musow de kɛra firiyatɔw ye bi denw de kɛra yatimɛw ni falatɔw ye bi voilà an bɛ dugawu de kɛ sisan an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma de musow ani ni waleya ninnu sera ka aw musow yɛrɛ a y'aw bila minɛn jumɛn kɔnɔ bi an b'a dɔn k'a fɔ aw da ka dɔgɔn kosɛbɛ jamana kɔnɔna kibaruyaw la surtout lakana ko ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw yɛrɛ sera ka mun faamu nin taabolo ninnu na nin ye taabolo ninnu a mɛnna kabi 2012 fo ka se sisan ma an b'a dɔn k'a fɔ fɛn de don a bɛ yɛlɛ a bɛ jigin nka nin waati laban in na k'a ye k'a fɔ ayiwa an ka finitigiw ayiwa bɛɛ bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ nka hali sisan nin waleya ninnu bɛ sen na i ye muso ye nka a ko bɛ cogo di bi aw yɛrɛ musolakaw bolo. ayiwa an musolakaw kɔni an kɔnɔna fililen don an kɔnɔna fililen don an kɔnɔ gannen don an ma fɛn kɔni don tiɲɛ don an b'an ka sɔrɔsiw fo u ni cɛsiri u bɛ cɛsiri la baara la mais ni lakana cɛjugu ninnu minnu fana bɛ ka kɛ bi jalo an musow daba ɲɛ sunɔgɔ t'an ye dɛ daba ɲɛ bi sunɔgɔ t'an ye halisa an de b'a deli an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u sigi u ni mɔgɔ ninnu u ka bɛn fɔ la u ka bɛn bɛn ma fɛn fɛn ɲa bɛnbaliya t'o ɲa an ka bɛn n'o tɛ lakanako sirakun ka bi an sirannen don dɛ an sirannen don. D'accord. Ayiwa n bɛna madame Fatima Mayiga an bɛna e fan fɛ ayiwa n b'a dɔn k'a fɔ e ye ɲininikɛla ye lakanako siratigɛ la ayiwa kabini ESN fana ka wulikajɔw ka bon kosɛbɛ musow ka hakɛw la bi bi in na kɔlɔlɔ min filɛ jamana kan bi ayiwa i ye muso ye musow ta y'a la kɔlɔlɔ jumɛn ye ani lakanabaliya in i dan b'a la k'a fɔ a bɛ se ka mun de tiɲɛ halisa Mali ye kabi a daminɛna fo ka se bi la. Jaro merci n balimamuso y'a daminɛ ni mun ye n fɛnɛ bɛ fɛ k'a daminɛ ni ala ka hinɛ an tabagaw la fagali mun kɛra a mɛnna an kuma ni fagali ye civiliw cɛ la kabini san 3 in na je pense que ni siɲɛ ka bɔ mura la mura dun bɛɛ ma sɔn mura ka bilan la a y'a kɛ to n ko n bɛ
n balimamuso ye y'a daminɛ ni mun ye n b'a daminɛ o la fɛnɛ ka ala deli an ka mɔgɔw fɛn fɛn banna an ka civiliw n'an ka militaires ala ka ɲinɛ la k'u dayɔrɔ ka u dayɔrɔ sumaya n bɛ fɛ k'a fɔ fɛnɛ ko ni san 3 in na caman kun bɔra an bɛ mun wele massacre la je pense que ni fagali mun kɛra Tombouctou o de b'a yira an na ko fɛn dɔ bɛ sen na n'i ye ne ɲininka n bɛ se k'a fɔ ko an kun bɛ kɛlɛ mun na o kun t'an ka kɛlɛ ye c'est à dire que kabini san 13 Mali yɛrɛ ka hakilinata ani mɔgɔw yɛrɛ ye mun fɔ ko mun bɛ se k'an bɔ dingɛ in na a ma se ka appliquer parce que Mali ka kɛlɛ kun t'a kelen ta ye n'i y'a lajɛ communauté internationale an ka kɛlɛ kun internationalisera a ma se an ka ɲɛfɔ a daminɛna cogoya min na u ye gafe mun sɛbɛn an ka bɛnkan gafe k'an y'a wele ko accord de paix je pense que bɛɛ sɔnna ko lakana mana a kun tɛ se ka wele ko accord lakana accord a ye mun lana kɔni an b'o fo o ye ka kɛlɛ ka marifaw lada dɔɔni o marifa ladali de banna an y'o jateminɛ mais n ye kuma mun fɔ an ka problème ye mun ye ne ɲɛna kɔni depuis 13 ans an bɛ ka baara mun kɛ an ɲɛsilen tɛ an ka problème yɛrɛ yɛrɛ ma Mali problème ba ye mun ye musow ka problème ye mun ye o ye extrémistew ye damatɛmɛkɛlaw c'est-à-dire mɔgɔ mun ye diinɛ ta ka na k'a fɔ k'u bɛ système dɔ bila ka société changer an bɛ ɲɔgɔn bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na an bɛ société kɛ cogoya min na k'u b'o transformer o dun bɛ sen na a bɛ 40 ans bɔ u y'u kun de yira an na mais n'i y'a ye gafe mun signera a bɛ san 13 bɔ n'i y'a ye u kɛlɛli a kɔnɔ ye fitinin ye donc pour moi an ka sira kabini a daminɛ an ma sira ta sira mun kun bɛ se ka na ni lakanani ye mais je pense que kabini ni san 3 in na fɛn kelen bɛ yen maliyɛnw ka ca mun y'a daminɛ ka daniya da u ka ɲɛmɔgɔw kan et ça c'est très important hali ka dan ko mɔgɔ caman bɛ yen mun ma sɔn dɛ mais hali ka dan ko mɔgɔ de bɛ ka fara denmisɛnninw an ka kɛlɛkɛlaw kan défection ma tɛ armée kɔnɔ mɔgɔ minnu taara n tɛ fɛ ka mɛn kuma la n'i y'a ye attaque in kɛra Tombouctou c'est des lâches parce que u m'u attaqué armée la u y'u attaqué civil la mais u y'u attaqué Ber après ani Burem an ka kɛlɛkɛlaw denmisɛnninw wulila nos soldats sont partis à la mort en sachant qu'ils pouvaient mourir parce que c'est ça pour moi le vrai signe de la montée en puissance la confiance que le peuple une grande partie du peuple a an ka famaw kan ani famaw yɛrɛ cɛ la denmisɛnninw b'u jɔ madame y'a fɔ cogoya min na an bɛ kɛlɛ fo ka sa fo ka bin donc ça c'est une preuve qu'an bɛ ka kɛlɛ contre les terroristes n y'o de fɔ olu de y'an ka problème ye an ka rebelles o ye problème mais problème fitinin kun don d'accord voilà d'accord madame Bokoum e yɛrɛ ka jate la Mali kɛlɛ in e bɛ se k'a bila jɔn de bɛ nin kɛlɛ in kɔfɛ maa fasugu jumɛn an bɛ se ka a fɔ jugu fasugu jumɛn de bɛ Mali kɔnɔ bi sabu madame Fatima Maria y'a fɔ k'a fɔ a bɛna fɔ an ka kɛlɛ in an y'a jɛ dɔɔni nka e bolo jugu fasugu jumɛn de bɛ Mali kɔnɔ bi n'o o sen tɛ ka dɔn o kɛlɛli sen tɛ ka ban o kɛn bɛ ŋɔni an jamanadenw sen la aw musolakaw a ye mun jateminɛ a ko la. Jalo i ye min fɔ jugu minnu don n y'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ cogo min na an ɲɛ t'u ɲɛda la quoi an yɛrɛ malidenw de don an yɛrɛ somɔgɔw de don e somɔgɔw b'a la ne somɔgɔw b'a la mɔgɔ wɛrɛ somɔgɔw b'a la donc mɔgɔ minnu don u dɔnnen tɛ o n'u tun dɔnnen don an bɛ degun min kɔnɔ bi an tɛ sɔrɔ o kɔnɔ mɔgɔ min dɔnnen tɛ o dun kɛlɛ bɛ ban maintenant o kɛlɛ bɛ se ka ban cogo jumɛn ne ka jate la an y'an sigi ka kɔlɔsili mun kɛ bien vrai que sisan musow sen donna kɛlɛ ban na parce que ministère de la réconciliation u ye formation dɔ kɛ musow kunna ne yɛrɛ tun b'a formation na pour que ka conflit ninnu bɛ kɛ cogo min na donc musow sen donnenba de don a ko la k'a fɔ kɛlɛ bɛ se ka ban cogo jumɛn mais n'i ye ne ɲininka cogo cogo kɛlɛ kɛra cogo cogo a bɛ laban autour de la table de négociation sigi ka fɔ diɲɛ kɛlɛ o kɛlɛ a bɛ laban ni sigi ka fɔ de mais sigi ka fɔ n'i y'a ye n'i ye kuma daminɛ n ko bi an ka kanw tɛ ka abandonner an ka sɔrdasiw dusukun min na an ye minɛnw sɔrɔ je pense que o ye fɛn dɔ ye mais kɛlɛ k'a fɔ k'an b'a kɛ kɛlɛ an yɛrɛ dama de bɛ ka ɲɔgɔn faga
parce que mɔgɔ si tɛ ka bɔ kɛnɛma o a bɛɛ an yɛrɛ dama de ye maintenant mun bɛ se k'o ɲɛnabɔ an ka sigi ka kuma par exemple an bɛ se ka sinankuya ta sinankuya ye fɛnba de pour la petite histoire en 2012 Dina Dogon bɔra du 4 au 13 septembre u n'u ka président Ali Tembeli Modibo Kajuge b'a la Ali Temi u bɔra ka taa u ye gawo kɛ ka Tombouctou kɛ ka Kidal kɛ ils ont même rencontré Iyad Agali pour te dire n'an k'an bɛ nin kɛlɛ in ban avec les preuves endogènes an yɛrɛ dama de fɔlɔ bɛ bɛn o la o kɛra en 2012 n t'a dɔn ni hakili b'a la maintenant u taara en 2012 ils ont rencontré Iyad Agali ils ont discuté a don kama mɔgɔ tɛ se ka bɔ Bamakɔ yan k'i bɛ taa yen mais sinankuya parce que dɔgɔnɔnw ni Tuaregu sinankuya gɛlɛn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ Jalo olu élément minnu filɛ n'an y'olu la nati bi tuguni k'a fɔ an bɛ l'armée monte en puissance o ye tiɲɛ ye dɛ mais an ka dialogue bi don a la est-ce que ɲinɛ kɛra olu kɔ parce que hali sa sinankuya ko kuma ninnu bɛ fɔ awɔ mais a ma ta ba la anw musow ne yɛrɛ kɔni ka hakili la n'an ye sinankuya ta ba la olu minnu taara en 2012 o équipe bɛ se ka étoffer ka hakilina wɛrɛ k'a la mun b'a to n'u taara nin zen na a bɛ kɛ sigi ka fɔ ye ka kɛlɛ ban o ye fɔlɔ ye religieux fana bɛ yen Amadu Kufa ni Iyad Gali olu bɛ ka silamɛya de fɔ k'a fɔ k'u bɛ na ni sariya ye an ka leader religieux bɛ yan minnu bɛ diinɛ dɔn donc n'olu fana bɛ se ka taa u n'u bɛ sigi ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya diinɛ kɔrɔ tɛ k'i k'i mɔgɔ ɲɔgɔn tɛgɛ tigɛ ou bien diinɛ kɔrɔ tɛ k'i k'i mɔgɔ ɲɔgɔn faga o i bɛ se ka mɔgɔ la faamuya a ka n'i ka diinɛ la k'a sɔrɔ i m'a faga maintenant an kɔni bɛ min fɔ ne yɛrɛ kun kɔni ka jate min ye dialogue un dialogue sincère et franc donc ni an ka religieux sera ka Amadou Kufa rencontrer ka Iyad Gali rencontrer u bɛ se ka o fɛ les Dogon olu bɛ se ka taa Tuaregu ninnu voir parce que bi na Kidal de an ka bête noire ye o an b'o fana fɔ kɛlɛ tɛna se ka yen d'an ma an ka sigi ka kuma parce que mɔgɔw de bɛna faga an ka ala deli tɛ mɔgɔ faga ye bilen fagali in dɔ kɛra a la parce que tuma bɛɛ musow de bɛ firiya la denmisɛnninw de bɛ falatɔya la tuma bɛɛ donc n'a sɔrɔ sigi ka fɔ yen ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se k'o don ba la k'a formaliser quoi k'a formaliser yɛrɛ quoi donc an k'o don ba la o yɛrɛ y'an ka fɛn endogène ka kɔn biɲɛ sigikafɔw laɲinina ayiwa i filɛ ka kumaɲɔgɔnya min fɔ olu laɲinina nka hali sisan an y'a ye k'a fɔ olu bɛɛ kɛra i b'a fɔ ko fɛn min taara ji la o de nana an bɛ se k'a fɔ o de y'an se nin kɛnɛ yɛrɛ ka bi est-ce que olu bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ ye e yɛrɛ bolo min bɛ se ka halisa kɛlɛ in ban ne bolo Jalo mɔgɔ tɛ sɛgɛn sigi ka fɔ la o n'i bɛ fɛ jamana ka lakana n'i bɛ fɛ saya ka dɔgɔya an tɛ sɛgɛn o la o sinon sɔrɔdasiw bɛ ka taa cogo cogo bɛ ka baara kɛ sisan parce que u dusukun min na u bɛnnen don fana an ɲɛ b'o la an musow ɲɛ b'o la an y'a ye bi k'an tɛ abandonné u tɛ boli ka taa ka mɔgɔ to donc sisan rebelle filɛ k'o de dɔn sisan ka na yɛlɛma population civile la sinon u tun ye civiliw to yen mais maintenant ils ont vu que kan ninnu i tɛ se ka don kɔnɔ k'i bɛ mɔgɔ faga ten ka taa o maintenant n'an b'a dɔn sigi ka fɔ in filɛ n'an y'a formaliser ne bɛ ka min fɔ n'an ye sinankuya formaliser ka an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw olu fana ka taa Amadou Kufa ni Iyad Gali ɲini parce que an maliyɛnw de don ni ma fili dialogue national inclusif kɛra Bamakɔ yan de dialogue national y'a fɔ a b'a résolution kɔnɔ ANR n participer o fana la ANR fana y'a fɔ mais mun n'an t'a kɛ Jalo an m'o kɛ o an m'o kɛ donc recommandation belebeleba de don a fɔra ko malidenw de don ko donc k'an k'u wele an n'u ka sigi ka kuma n'an n'u sigi da ka kuma olu bɛ sɔn fɛn dɔ ma an fana bɛ sɔn fɛn dɔ ma olu bɛ fɛn dɔ to yen an fana bɛ fɛn dɔ to yen maintenant an bɛ wuli ka bɔ table kan tuma o tuma o b'a sɔrɔ hɔrɔnya ko de don an bɛnna fɛn min na an bɛ taa n'o di sinon kɛlɛ kɛra cogo o cogo Jalo a bɛ laban autour d'une table de négociation a bɛ laban sigikafɔ la a bɛ laban sigikafɔ la madame Bari e ko ten sigikafɔ bɛ se ka Mali kɛlɛ ban wa a daminɛ ni sisan cɛ sigikafɔ kumaw kɛra fɛn caman kɛra nka halisa ayiwa walejugu kelen ninnu de bɛ senna Bamacɛ wale tigilamɔgɔw fɛ komi n balimamuso y'a fɔ cogo min na halisa an ka sigikafɔ kɛ sigikafɔ b'a ban Jalo Iyad Agali malien de don Amadou Kufa ye malien ye Sema ye malien ye an bɛɛ malien Fulaw Surakaw Tamasɛki Kɔrɔbɔrɔ mais a bɛɛ ye malien de an k'an sigi halisa an ka kuma ne bɛ an ka autorités fɔ parce que mun na olu minnu bɛ kɛlɛ la Sema dɔw bɛ CNT kɔnɔ bi dɔw kelen don ministre ye bi mais halisa an n'olu de bɛ ɲɔgɔn na an k'an sigi comme madame Bokum y'a fɔ cogo min na halisa an ka taa négociation na et puis ne bɛ musow fana wele yan Jalo musow anw cɛw de don muso bɛɛ n'a cɛ bɛ kuma
sufɛ i kɛra président i kɛra ministre i kɛra premier ministre ye bɛɛ n'a cɛ bɛ kuma sufɛ a tɛ fɔ musow kɔ ni ko bɛ yen ni cɛ bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la sufɛ ani muso b'a kuma fɔ fɔlɔ an musow k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Kidali musow k'a daminɛ Kayi la fo Kidali an musow k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baɲi an fana ka an balimamusow an ka kuma u fɛ u ka kuma u cɛw fɛ an ka kɛlɛ bila an ka taa sigi ka fɔ la ne kɔni bolo kɛlɛ in solution y'o dɔrɔn de d'accord an ka taa sigi ka fɔ la mais musow est-ce que jamana ye aw yɛrɛ bolo jamana y'a aw tɛgɛ don basigi ko la musow tɛgɛ ka se ka don a la baara ka se ka kɛ walasa basigi jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ parce que a dɔ bɛ dɔ la n'aw musow fana kumana i ye min fɔ sisan cɛ bɛ ko min na i b'a sɔrɔ i muso b'a kalama est-ce que aw jamana y'aw tɛgɛ don nin na ni hakili bɛ yɔrɔ dɔw la k'a fɔ baara ka se ka kɛ i n'a fɔ accord pour la paix ninnu sigikafɔ minnu n'olu kan ka kɛ jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que i hakili b'a la n'a sɔrɔla muso wulila o dɔw kɛnɛ kan n'o bɛ se ka kɛ bɛn sababu ye wa bon musow k'a fɔ ko u ye muso wele accord de la paix la ne hakili t'o la ten mais an ka musow kɔni bɛ yen par exemple muso ɲɛmɔgɔw bɛ yen muso ɲɛmɔgɔbaw bɛ yan minnu fana b'an kun kan k'o kuma fɔ CNT kɔnɔ b'o la komi kafow kɔnɔ b'o la olu musow olu de fana bɛ anw ɲɛ olu de kan ka sisan an b'a kɛ problème min kɛra Songo ni bisi jɛnna ni musow ye ne ma muso ye munna musow ma bɔ ka taa an balima ninnu dɛmɛ ne ma mɔgɔ ye Farabugu muso bɛ kule la safunɛ ko la Farabugu o muso bɛ kule la ne ma mɔgɔ ye ko mɔgɔ minnu taara musow dɔw bɔra an ka fɛɛrɛ kɛ an ka taa an balima ninnu dɛmɛ ne m'o fana ye donc a sera sa u ka an musow fana da don a la ten k'an musow fana don a la est-ce que n'aw yɛrɛ ma wuli k'a laɲini aw da bɛna se ka don a la ten parce que n'a fɔra k'a fɔ aw ka n ye ɲininkali min k'i la sisan i ko ko i hakili t'a la mais n'aw yɛrɛ m'a ɲini dun an yɛrɛ k'a ɲini wa ayiwa an yɛrɛ b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'an musow u k'an fana da don a la ten a sera u ka musow fana da don a la ni kɛlɛ gɛlɛyara ni ko gɛlɛyara depuis lawale la u bɛ musow fana consulter musow bɛ se ka kɛlɛ in ban koyi u kana tigɛ an na dɛ a b'a ban an bɛ se k'a ban an bɛ se an cɛw la an bɛ se k'a fɔ an cɛw ye k'u ka kɛlɛ in bila kɛlɛ bɛ bila u k'anw don a la dɔrɔn u k'an impliquer a la u ka musow dɔw fana ta réconciliation na k'a fɔ ko musow komi n balimamuso y'a fɔ k'u ye formation de k'o don madame Bokoum ko ten k'u ye formation kɛ pour que u fana da ka don a la donc an bɛ na an bɛ an sigi k'o fana résultat lajɛ ne kɔni b'a dɔn ni musow donna a la ni musow donna réconciliation na musow bɛ se ka nɔbɔ ko la d'accord kɛlɛ in don a bɛ nɔgɔya ayiwa madame Fatima Mayiga an b'a dɔn k'a fɔ nin wagati in na Mali kɔnɔna la yan sɔrɔdasi dunanw tun bɛ yan MINUSMA ni barikaniw kɔsan in na MINUSMA a fɔra ale ka taa ayiwa caman bɛ ka jalaki bin MINUSMA ka tagali ko kan k'a fɔ n'u bɛ ka taa nin cogoya la o de bɛ ka dɔ fara lakanabaliya kan aw minnu ye lakana jateminɛkɛlaw ye bi est-ce que maa bɛ se k'a fɔ waati laban in lakanabaliya bamaca wale min kɛra maa bɛ se k'a da k'a fɔ MINUSMA de bɛ ka taa wa n'o de bɛ ka gɛlɛya wɛrɛ fara jamana lakanabaliya kan janni k'an da don o la a bɛ yafa n ma dɛ n ka bamanankan in jɛlen tɛ kosɛbɛ mais pour que quand même musow donna accord de la paix jɛkulu la fɛn dɔ bɛ yen mun tɔgɔ CSA comité de suivi de l'accord bon u ye san 3 ou san 4 kɛ muso tun t'a kɔnɔ mais à partir de 2020 muso 9 donna a kɔnɔ yɔrɔ CSA kɔni représentant ye gouvernement b'a la plateforme b'a la banbati ninnu minnu ye gafe in signé accord signé plateforme b'a la CMA b'a la donc o muso ninnu représentants bɛ yen mais est-ce que changement donna la malheureusement an bɛ tiɲɛ fɔ a bɛ san 2 bɔ ou san 3 fɔ bon u donna la u bɛ ɲɛmɔgɔya yɔrɔ yɛrɛ de la pouvoir b'u bolo mais changement ma se ka kɛ donc o kɔrɔ mun o de kama des fois n'an y'an wele an ka na an ka kuma an bɛ obligé peut-être ka fɛn dɔ fɔ k'a sɔrɔ a preuve tɛ yen a ka di ne ye musow k'u jɛyɔrɔ fa gafe yɛrɛ dɔ bɛ yen loi 52 mun bɛ Mali obligé an obligé len tɛ ka wuli o ka an ka autorité forcer o
puisque charia dɔ bɛ yen mun ko ko loi 052 nomination ni élection na muso kan ka bila yen u jɔyɔrɔ kan ka kɛ au moins 30%. Mais est-ce que muso ka donni bɛ changement don lakanani na a bɛ dépend parce que a daminɛ na muso ko fɛn fila a kun man gɛlɛn u ko marifa ani kɛlɛkɛlan a kan ɲi mɔgɔ kelen dɔrɔn de bolo o ye état du Mali ka bɛɛ désarmer muso y'o laɲini kɛ kɔrɔfɛn na an ni muso minnu bɛ baara kɛ ni muso minnu bɛ baara kɛ a ka kɛ arabu muso ye tuareg muso kɔrɔbɔrɔ minnu bɛ nord composé olu kun ko k'a kamiya a daminɛ k'olu de b'a dɔn marifaw bɛ yɔrɔ min na marifa sɛbɛw bɛ yɔrɔ min na n balimamuso y'a fɔ cogoya min na ko u ka jɛ kuma la parce que olu bɛ se ka u cɛw n'u dɔgɔnin minnu tun bɛ marifa ta k'u convainc u ka marifa bila o ye san 13 tɛmɛnen a ma se ka kɛ donc ni muso y'i da don kuma la a b'a lajɛ kɛlɛ yɛrɛ sun racine an bɛ an da don o de la muso ko fɛnɛ ko olu ni muso wɛrɛw de bɛ baara kɛ mun de y'a to bamaci ninnu ko k'u ye marifa ta u ko développement t'u ka dugu kɔnɔ donc musow ko sisan fɛrɛ ka kɛ école ka sigi Kidal a ka sigi Tombouctou a ka sigi Gao centre de santé fɛn ninnu donc développement puisque o de kɛra raison ye pour que ka marifa ta bon n'i y'a lajɛ depuis 13 ans accord de paix sigira yɔrɔ fila mun na baara ma kɛ o ye développement ye c'est-à-dire ka yiriwa dugu yiriwa ani ka justice di mɔgɔ minnu tuaregu ni arabu minnu ko kabini 1960 armée malienne taar'u faga donc musow ka jɔyɔrɔ y'o de ye ka tiɲɛ fɔ ka fɔ kɛlɛ tɛ se ka ban nɛn kan c'est-à-dire nɛn dun tɛ fɛn ko jeli tɛ se ka suma nɛn Mali problème rébellion problème kun ye mun ye n'o de kun minɛna à bras le corps sisan kun t'an sɔrɔ yen mais développement ma kɛ Kidal a ma kɛ sema mɔgɔw yɛrɛ fɛnɛ bolo dɛ parce que pouvoir kun b'olu fɛnɛ bolo wari dir'u ma pouvoir kun bɛ gouvernement bolo cogoya min na donc an ma baara kɛ réellement fɛnw na donc o fɛnɛ ma changer bon terrorisme mun ye terrorisme ye fɛnɛ an bɛ se k'a fɔ accord de paix pratiquement article kelen dɔrɔn de b'a kan article kelen dɔrɔn u fila donc moyen kun ɲɛsinnen t'o ma MINUSMA tagala mun de kan gouvernement malien ko MINUSMA ka mandat a sɛbɛnnen don a ka résolution yɛrɛ kɔnɔ ko a ka force tɛ se ka terrorisme kɛlɛ directement an dun ko depuis 13 ans en fait an ka problème kun ye terrorisme de puisque hali rébellion kun bɛ se ka ban terrorisme ninnu kun ye rebelle bamaci ninnu défait 2013 yɔrɔ k'u ka fanga yira donc olu ma deli u ka fanga ma deli ka fɛgɛya n bɛ dɔ fɔ fɛnɛ n balimamusow ko k'an ka dialogue kɛ an bɛ dialogue la a mɛnna o hali dialogue bɛ ka kɛ farabugu ni yɔrɔ olu bɛ dialogue la o mais est ce que résultat sɔrɔla la parce que fɛn bɛ fɛn na olu tɛ na djihadiste ninnu terroriste ninnu tɛ maliyɛnw dɔrɔn ye dɛ n b'a daminɛ k'o fɔ fɛnɛ jeni mɔgɔw bɛ yen katibaw ninnu bɛ yen mais EGS bɛ yen l'État islamique au Grand Sahara et olu fanga b'olu de la je crois ka tɛmɛ jeni kan olu dun olu ko k'olu ni olu n'an tɛ se ka ɲɔgɔn faamuya donc mɔgɔ fɛn fɛn bɛ dialogue fɔ je dis en tout cas dialogue bɛ ka kɛ an ka village ninnu caman bɛ cesser le feu minnu bɛ domination na ceux qui vivent avec les terroristes u ma deli ka dialogue dɔw yɛrɛ y'a accord kɛ ni djihadistes ye n'a accord tigɛra dɔrɔn u bɛ mɔgɔ faga donc il faut voir les limites du dialogue il faut savoir faire à mon avis ministère de la réconciliation ni ministère de la défense an bɛɛ bɛnna ko approche militaire dɔrɔn tɛ se ka marcher an bɛ fɛɛrɛ wɛrɛ de kɛ dialogue b'o la mais développement b'a la justice b'a la c'est-à-dire ka mɔgɔw ka hakɛ d'u ma donc il faut que an k'o de ta sérieux la bon mun ye MINUSMA ka tagali ya MINUSMA kun ma deli kun tɛ se k'i ɲɛsin terrorisme a tɛ se ka kɛ donc ne tɛ se ka don polémique la mais n bɛ se ka fɛn fila fɔ an ye fɛn fila ye MINUSMA ka tagali senfɛ MINUSMA tatɔ a kan ka kanw di gouvernement malien ma o bɛnnen don dɛ c'est-à-dire a kun bɛ kan minnu na ale yɛrɛ kun bɛ kan minnu occupé la en position d'interposition o bɛɛ daminɛna o kɛra sababu ye bizarrement CEMA mun ni terroriste tɛ ɲɔgɔn na olu dana Mali kɛlɛ plus ou moins u kun b'u yɛrɛ yira on peut le dire à Bourem Siga yɛrɛ t'a la Bourem la CEMA a attaqué le camp malien. Ça veut dire quoi?
C'est-à-dire que MINUSMA et accord de paix, c'est un accord dont on peut arrêter de parler. Je pense que c'est le feu parce que amana ni lakana koni mais akuye gouvernement ni bamachi nous bali ou kasenyokoma mais bibi na mbero minasa deux fois attaqué le gouvernement l'état malien, l'armée malienne a été attaquée. Donc ne benina MINUSMA ko ne na MINUSMA ko. Je pense que ambero mina 600 c'est de savoir et est-ce que option militaire Mali obligé de ka kele mun ke 600 est-ce que à kele be dans yorom habita fo yoro jume et est-ce que en muso justement ani muso mun mekuma Kidal et Menaka est-ce que am se ka courage soro jana nganjo fo fagali ni et fin kelen ka ban est-ce que am se ka courage soro kan sigi ka fo kamana ke togo il faudra de toute façon côté kelen ka son le Mali est souverain, le Mali va exercer le monopole de la violence, MINUSMA ou pas, surtout que accord qu'on banindo. Mais est-ce que au Sénat, on peut se ka belana problème, quel est un problème ou terrorisme? Parce que pendant que din kele ou be ka ke, au kon ka dala, jinim fleni et Amadou Koufa Kamoro, ani État islamique, ou be ka fanga de sorokata fait. On est bise ka ke sababouye. Ka fo sema mroye abe ka kele mun ke Mali contre la o kela o kelenti au setawe ani jihadiste no segina nyoron bolo puisque an yo fene men we jihadiste wele o kana faruka donc o koro ko dialogue benaban aux conditions et mouillé c'est que ça veut ou ka fait situation mun créer c'est que dialogue c'est presque maintenant donc on muso de bese ka fo sema ka ke ala koso ou ka famia ko ou tese ko kele et gagner 2013 ni Mijao ni Djihadisou et comment il s'appelle Yad Moro voulait ka Faroukan contre le Mali à la Banatoudi donc si ils seront défaits par les terroristes mais les terroristes seront plus forts contre le Mali. Ore kama me fait coup symbole ni kelela. C'est la première fois je crois que Amousso BFC ka kuma nyoron fait ka funyana ou kana fili kelela. Ou kana fili kelela parce que malin tena se ka yafuma chien flanana. C'est-à-dire on y djihadisou ka ben pour que kan kele ni situation là. D'accord. Ode an Europe c'est ka kan beka fara nyoron kan ka ou la sigi enfant fait là. Madame Bokoum mi lahala min be maiga ya fo cogo min na sisan k'a fɔ sema coordination des mouvements de l'Azawad u ye lahala min ta sisan a ye maa caman dabali ban k'a ye k'a fɔ ayiwa u taara fara juguw kan kabi bɛri kɔni minɛna mɔgɔw y'a ye k'a fɔ ayiwa daba de wulila nka sɔngɔla tigɛ ye nin cogoya in na ayiwa yafa bɛna kɛ sema ma wa bɛnka sɛbɛn ninnu bɛ yen nɔ k'a fɔ u bolonɔ bilala olu yɛrɛ bolonɔ bilala la o bɛnka sɛbɛn in lawaleli bɛ ka ɲini olu yɛrɛ jalaki caman bɛ jamana kan k'a fɔ k'a tɛ ka lawaleya kabi furanjala fanga in nana ayiwa kana se nin yɔrɔ ma e ɲɛ bɛ sema ko in ni jamana ɲɛmɔgɔw ka taabolo la cogo di est-ce que a bɛna u ka fɔɲɔgɔnkɔ bɛna dɔ fara lakanabaliya in kan wa. Bon i ye o question min fɔ o diyara n ye parce que sema kɔni bɛɛ b'a dɔn bi u bɛ gouvernement na u bɛ CNT la donc peut-être an kɔni ka jate i b'a sɔrɔ sema fana bɛ kɛ branche fila ye kɛ minnu bɛ Mali fɛ ani minnu tɛ Mali fɛ parce que aw bɛ gouvernement na aw bɛ CNT la donc aw bɛ se ka baara kɛ Mali contre la cogo di. I y'a dɔn o fana ye ɲininkali gɛlɛn ye donc o de kama an bɛ ka dialogue in fɔ toujours je rebondis sur ce que ma sœur a dit dialogue u bɛ fɛn fitini fitini minnu sɛbɛn entre mɔgɔ u yɛrɛ dama dama ni village ni ɲɔgɔn cɛ pour faire allégeance accords locaux ninnu o bɛ se ka dabila cogo di o de kama ne ko il faut à un niveau supérieur a ka taa sanfɛ quoi o sanfɛla in dɛ musobaw de bɛ don o kɔnɔ sisan musobaw bɛ Mali la musoba caman bɛ yen min tɛ an minnu bɛna sigi télé la yan i bɛ taa yɔrɔw la musow bɛ yen minnu kelen n'u kelen u bɛ se ka kɛlɛ ban o musow bɛ yen k'a sɔrɔ u mana kuma télé la musokɔrɔba t'u kunna o musow bɛ yen maintenant accords locaux minnu filɛ nin ye n'i y'a ye u bɛ allégeance kɛ e yɛrɛ m'a fɔ n'o kɛra u bɛ mankan to yen n'aw ko k'aw bɛ bɔ dɔrɔn moi je suis de la région de Mopti ne b'a dɔn ce qui se passe là-bas parce que waati dɔ la mission de bons officiers tun kɛra an tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ o mission de bons officiers a tun ye baara daminɛ a tun bɛ ka nɔ bɔ mais o tilala ka bila donc ne kɔni t'a fɔ a ka fɔ mission de bons officiers mais fɛn wɛrɛ ka bila sen kan à un niveau supérieur maliyɛnw k'u yɛrɛ y'a kɔnɔ
parce que an mana armée cogo kɛrɛnkɛrɛnnenya musow ko kɛrɛnkɛrɛnnenya musow parce que k'a fɔ k'an b'a armée ko ka ɲɔgɔn faga o tɛ solution ye ale bɛ ka min fɔ sisan yɛrɛ sema ni bɛnbaci minnu bɛna fara ɲɔgɔn kan cogo n'u ko k'u bɛ armée malien kɔma u tɛ se o saya de bɛ caya firiyatɔw de bɛna caya est ce que an b'o ɲini bilen wa an t'o ɲini o an bɛ mun ɲini sisan sema mɔgɔ qui revient à des meilleurs sentiments o tɛ se ka kɛ n'an ma mission de bons officiers en tout cas fɛn dɔ ka sigi sen kan malien bɛɛ b'a yɛrɛ ye min kɔnɔ an ka sigi an ka kuma sinon bi bɛna alhamdulilayi an kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko arme de feu b'an bolo mais o m'a bali bateau mɔgɔw fagara bateau kɔnɔ donc fɛn wɛrɛ bɛ ka labɛn min ka jugu ni nin bɛɛ ye an bɛ ala deli ala k'an kisi o ma mais n'an y'a kunbɛn an tɛ n'an y'a kunbɛn k'a fɔ ko an ye jalo kɛ ko o kɔrɔ ye ko armée ou bien k'an ka ɲɛmɔgɔw siranna ou bien ko maliyɛnw siranna o tɛ o n'an sigira ka kuma min bɛ se ka dɔ bɔ fagali la min bɛ se k'a to problème de parce que n'i y'a mɛn i bɛ taa baara kɛ dugu la lakana de bɛ yen kidali ninnu filɛ wari k'a fɔ ko wari ma di wariw investira ni fɛnw taara u bɛ taa suɲɛ de baara tɛ kɛ o an b'o kelen de kɔnɔ bi o ni lakana tɛ yen foyi tɛ se ka kɛ o donc pauvreté bɛ ka juguya don o don ka taa fɛ parce que jamana kuntigi ɲɛmɔgɔ bɛ k'u seko kɛ o mais tant que lakana ma na fɛn o fɛn bɛ kɛ a bɛɛ ye fu de o donc ne kɔni bolo moi je tiens comme dur comme fer k'a fɔ dialogue o de ɲɔgɔn tɛ ne kɔni hakilina y'o ye nin cogoya la est ce que dialogue in bɛna se ka kɛ parce que dialogue bɛ kɛ maa minnu fɛ n'olu yɛrɛ bɛ ka sira wɛrɛ ta a na se ka sira sɔrɔ a kɛra cogo jamana in kɔnɔ parce que bibi in na jamanaden dɔw fana bɛ k'a fɔ ko fo an bɛ kɛlɛ dangan yɛrɛ de la sisan ko fo jamana yɛrɛ de ka kɛlɛ farida parce que minnu kan ka dialogue kɛ sigikafɔ kan ka kɛ ni minnu ye minnu y'u bolonɔw bila bɛnkan sɛbɛn na olu bɛ ka muruti farida ɔ sira kelen min bɛ yen k'o ye fo jamana yɛrɛ de k'i jɔ ka kɛlɛ kɛ o an y'o kumaw mɛn jamanaden dɔw da awɔ Diallo ne bɛ k'o min f'i ye jamana ka kɛlɛ kɛ o an bɛna jɔn de kɛlɛ c'est pas comme la guerre Mali Burkina aw ɲɛsinnen bɛ ɲɔgɔn ma aw bɛ ka kɛlɛ o tɛ o donc minnu bɛ k'a fɔ ko jamana bɛna kɛlɛ farida n'a ye kɛlɛ farida civil innocent de bɛ taa faga o ani soldats ou bien ne ka jate la n'an ye kɛlɛ farida k'a fɔ sisan bon minɛnw b'an bolo an ka kɛ kɛlɛ yɛrɛ ye i ɲɛsinnen tɛ ennemi nin ma o jugu kɔni dɔnnen tɛ ennemi dɔnnen b'an ye i jugu dɔnnen tɛ ni Mali Burkina ɲɔgɔn don aw ɲɛsinnen bɛ ɲɔgɔn ma fanga bɛ min na o tigi de bɛ se mais nin kɛlɛ in t'o ye o nin kɛlɛ in t'o ye min bɛ ka labɛn ministère de la réconciliation bi an ka leader religieux bi an ka sinankunya b'an bolo ne bolo an k'an baser nin bɛɛ kan an k'an ka musobaw ɲini musow tɛ dɛsɛ fɛn na an ka dan sigi nin ko la yanni min bɛ ka labɛn a kana sira sɔrɔ sinon k'a fɔ ko kɛlɛ de bɛna ban fagali de bɛ caya an tɛ ala deli o la donc kɛlɛ tɛ ko in fura ye kɛlɛ t'a fɔra ye dɛ ayiwa madame Bari e bolo kɛlɛ ye ko in fura ye wa parce que a bɛ dangan min na sisan maa caman kɔni dusu bɔlen bɛ bi k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la baga bɛ ka kɛ jamanadenw ma mɔgɔw bɛ ka faga mɔgɔw ni bɛ ka bɔnɛ sɔrɔdasiw na u ka jija o jija baga bɛ ka k'u fana ma ko fo kɛlɛ yɛrɛ de ka kɛ an y'a ye kɔsannin na yɛrɛ conseil des ministres de kɔsa in na jamanakuntigi ko minnu bɛ yen ni olu ye sɔrɔdasiya kalanw kɛ n'o ye réservistes ye olu ka fara maaw kan laɲini kɛra e bolo nin bɛɛ bɛ se ka kɛ fura ye wa aw musow ka jate la ayiwa aw kɔni ka jate la an ka yeta la kɛlɛ tɛ solution ye dɛ kɛlɛ i b'a daminɛ dɔn a bɛ laban cogo cogo komi n balimamuso y'a cogo i t'a dɔn dɛ innocent de bɛ sa jɔn in an bɛ marifa ta jɔn kama an bɛ kɛlɛ kɛ jɔn kama an ni jɔn bɛna kɛlɛ an yɛrɛw hali sa sigi ka kuma in dɛ an k'o kɛ ban ye mais sigikafuma fana bɛ kɛ jɔn ani fana ni jɔn ni ɲɔgɔn cɛ sisan parce que sigakumaw kɛra ani sema mɔgɔ fɔlɔw kɛra maliyɛn de n k'a fɔ bolonɔbila sɛbɛnw kɛra mission wulila ka taa ko ka taa kuma minnu bamaci minnu dɔnnen don olu si tɛ ka nafa ɲɛ bi sabu a bɛ ka halisa dɔ de bɛ ka fara a ko kan est ce que e bolo o bɛna fura ye min bɛna kɛ sababu ye ka bɛn nati wa ne bolo sigikafɔ in a bɛ kɛ fura ye komi madame Bukumi y'a fɔ cogo min na sananguya Mali ka fɛn ye sananguya ye leader religieux bɛ yan nɔ wagabiyaw bɛ yan komi minnu fana tɛ bolo minɛ na olu bɛ yan donc u delila ka kɛ o n delila ka taa ko madame y'a fɔ cogo min na u delila ka taa o ni mɔgɔw kumana u bɛnna kumaw la ni hali yadi ye ɲɔgɔn ye ka kuma o kɛra o bɛn kun nana donc hali san b'a ɲini kɛlɛ in tɛ solution ye dɛ an tɛ kɛlɛ ko la an ka sigi an ka kuma bɛɛ kelen an ka kɛlɛ to yen
mɔgɔw kana dusu bila hakili ɲɛ ni dusu bilala hakili ɲɛ a bɛɛ bɛ tiɲɛ. Jamanadenw yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye i ka jate la kɛrɛnkɛrɛnnen la aw musow aw bɛna aw kelen bɛ ka mun boloda kɛrɛnkɛrɛnnen la aw parti politique mɔgɔw bi bi in na aw fana an bɛ se k'a fɔ hali n'a sɔrɔla jamanakuntigi n'a fɔ kalataw ni fɛnw de y'aw caman haminaw ye an bɛ waati min na ko sisan mun kan ka boloda aw yɛrɛ bolo nin bɛɛ la parce que bi min bɛ ka ɲini o de ye ko an ka fara ɲɔgɔn kan. Anw fana bɛ min ɲini o de y'o ye jamanaden bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka kɛ kelen an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen an ka fɛɛrɛ kɛ min b'an dala n'o ye lakana ko ye an k'o kɛlɛ an k'an sigi ani minnu b'a la maliyɛnw don komi an yɛrɛ ye maliyɛn ye an n'u k'an sigi an ka kuma o fana ye anw ka laɲini dɔ ye. D'accord. An ka laɲini y'o ye. D'accord o faamuna Madame Mayiga ayiwa ni nana e fan fɛ ayiwa k'a fɔ min ye lakanabaliya ye dɔw y'a bila ko mara de man ɲɛ n'o ye mauvaise gouvernance ye a mɛnna bi bi in na est ce que maa bɛ se k'a fɔ Mali marako juguya de ye lakanabaliya nati Mali kɔnɔna la bi wa sabu i ka kuma daminɛ na a bɛna fɔ i tunna yɔrɔnin na k'a fɔ kɛlɛ in an ma sin a kɛlɛli yɛrɛ ma an ma ayiwa an bɛ se k'a fɔ an ma ko yɛrɛ ta wara yɛrɛ ta kunkolo ma. Sɛgɛsɛgɛli caman kɛra a ko la organisation yɛrɛ dɔ GRETS u bɛ enquête kɛ u ye maliyɛnw ɲininka 2010 ko maliyɛnw yɛrɛ ɲuman na u yɛrɛ ka hakilinata mun de ye kɛlɛ in wuli donc maliyɛnw y'a classé raison mun ye olu ɲɛna kɛlɛ in wulila des 5 premières raisons corruption b'a la c'est-à-dire jamana yuruku et terrorisme c'est-à-dire le fait que Mali kun t'an en bolo c'est-à-dire an kun tɛ trafic ninnu contrôler donc u ka raison u ye mɔgɔw de ɲininka mɔgɔw yɛrɛ Mali san 12 fɛ u ma taa politiciens ɲininka dɛ mun y'an u ye jamanadenw yɛrɛ de u ye jamanadenw yɛrɛ ka hakili la jamana maribaliya o ye raison principale ye mun na an bɛ nin kan dɔw fɛnɛ ko kabini kɛlɛ in fɔlɔ daminɛna kɔrɔfɛn na dans les années 60 ko fagali caman kɛra ka ɲɛsin siya dɔw ma siya caman ye kɔlɔlɔ sɔrɔ mais an kan ka sɔn o kuma in ma tuaregu ni arabu fagara kosɛbɛ rébellion fɔlɔ la dɔw ko kabini o kuma mɔgɔ caman fagara ka sɔrɔ innocent kun don ko o réparation mun ma kɛ hali sisan ko de y'a kɛ olu denw de ye kɛlɛ kɛ donc raison caman fɔra mais raison fɔlɔ fɛnɛ ye mun ye c'est justice tɛ yen dugukolo kɛlɛ o fɔra kosɛbɛ trafic caman cigarette trafic mɔgɔw ka trafic ani drogue trafic mun bɛ nord la parce que kɛlɛ tɛ yen ni wari tɛ yen donc wari mun bɛ nin kɛlɛ in kɛ u y'o fɛnɛ yira u ko fɛnɛ ko terrorisme ye terrorisme ye ko n'i y'a ye a daminɛna cogoya min na fitininini f'a bonyara tan c'est parce que terrorisme kun a sun yɛrɛ ye mun ye injustice n'i y'a ye Amadu Kufa y'a daminɛ Amadu Kufa kun tɛ djihadisme ko kuma la o ale aw ye fila ye il paraît que mɔgɔ minnu b'a dɔn kosɛbɛ k'a daminɛ wajulu kuma minnu na c'est que ka justice de la na filaw danfara caman tun bɛ filaw cɛ en fonction de leur caste. Donc il faut comprendre. Mais je pense aussi que honnêtement, djihadisme ni mouvement d'ensemble des dos, Abora et en tout cas Antabambolo, Malion Munumbala, et Amadou Koufa et Yad Agali, Al-Qaïda, mais Abora Yoron fait 600, c'est-à-dire Naïe et Gesta, c'est l'État islamique. En Syrie et en Irak. Donc, il y a la géoté en blin ou bon des faits. Donc, plan de bien. Ou cas plan et fin gaffe là-bas, c'est que là-bas il y a Irako, Sahel des zones épicentres, c'est-à-dire terrorisme, terrorisme, kateme, Sahel kan, kasora madame n'en fait. Donc, ça veut dire que malgré que les conditions qu'on a nous le compter ou kumena parce que ka plan yi ku installer en effet ku ka kalifa sigi donc o labɛn kun kɛra a mɛnna wa a labɛn kɛra dɔw b'a ɲɛfɔ an ɲɛna ko ni labɛn daminɛna a bɛ 40 ans bɔ 40 ans Niger depuis 60 ans même au Niger dɔw ye ɲɛfɔ ko kɛlɛ mun kɛra Iran ni Irak cɛ kabini o kuma
olu ka kɛlɛ sen fɛ u y'a daminɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ dugukolo wɛrɛ kan ka daminɛ ka fɛn dɔ exporter an ka dugukolo kan Niger, Mali u y'a daminɛ ni misiriw dɔ ye u y'a daminɛ ni mɛdɛrɛsaw dɔ ye n b'a dɔn mɔgɔ caman tɛ sɔn an ma mais mɔgɔ caman y'a kalan kɛ u y'o yira ko u mana ten u y'a daminɛ a mɛnna donc u bɛ avancé ba de b'u n'a ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ se ka fɛn dɔ fɔ an musow est ce que o kɛlɛ fasugu in bɛ an fɛ yan sisan k'a fɔ ayiwa an ka diinɛ de jagoya walima an ka mɔgɔw sariya jagoya mɔgɔw kan est ce que fɔlɔ la kɛlɛ min kun daminɛna est ce que an b'o dabolo kan bi est ce que bi ta tɛ bandiw ni ayiwa minnu wɛrɛ bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka ciw la bi est ce que kɛlɛ in tɛ halisa olu fana sen t'a la wa. o dɔrɔn tɛ ne yɛrɛ kɔrɔkɛ dɔ b'a fɔ ko terroriste fila bɛ yen marifa bɛ minnu bolo kɔrɔfɛn na ani marifa tɛ minnu bolo mais minnu sigilen don Bamako ni yɔrɔ caman an bɛ exemple kelen ta n bɛ se k'a fɔ terrorisme extrémisme kɔni bɛ Mali la a b'an ka assemblée kɔnɔ an musow filɛ nin 2010 code de la famille la an bɔr'u kalama code de la famille sen fɛ parce que code de la famille musow y'a essayer ka yɛlɛmali fitininin dɔn code de la famille la pour que cɛw ni musow jɔyɔrɔ hali ni n'an tɛ kɛ kelen ye en tout cas dɔ ka bɔ jɔyɔrɔ danfaraw la ani ka musow ka hakɛ dɔ fara musow ka hakɛ la o de la o ye kun bɔ dɛ mɔgɔ min b'a histoire dɔn n'i y'a ye a projet ma taa ɲɛ c'est parce que groupe islamique minnu tun bɛ assemblée la olu de y'a kɛlɛ kɛ dɛ fo u taara stade fa je crois que u y'u première fois de k'u yɛrɛ da u ka force politique yɛrɛ wa u y'a kɛ musow de kosɔn et à chaque fois je pense o de la n ka laɲini bɛ se ka kɛ autorités ye n'u bɛ fɛ ka islamisme projet fanga dɔn u ka musow ka situation lajɛ chaque fois que état malien y'a essayé ka charia dɔ ta mun bɛ musow dɛmɛ i b'a fɔ siɲɛ laban kɛra kɔlɔlɔ viol la loi contre les violences basées sur les genres c'est-à-dire i b'a fɔ musow bɛ sigi nɛgɛkɔrɔ ani binkani min bɛ kɛ musow la i y'a laɲini an ka ministre fɔlɔ madame la ministre Bintou Funɛ Samake elle a essayé ka loi in latɛmɛ mais jɔn de y'an kɛlɛ f'u y'a daminɛ f'u ye ɲininkali kɛ k'a ka taa a taara o sen fɛ encore une fois des groupes on peut dire extrémistes musulmans en tout cas olu de kɔni bɛ silamɛya ta ka sɔrɔ an bɛɛ bɛ sariya in dɔn ka sariya kɛ sababu ye ka laïcité lagosi ka état bali a ka réforme kɛ donc a y'i bolo diinɛ fere kelen bɛ jamana fanga ba c'est-à-dire que u yɛrɛ bon réforme constitution minnu u y'u ban constitution la u ko ko u tɛ laïcité fɛ n'est-ce pas i b'a fɔ ko an ka diinɛ an bɛɛ ye silamɛ ko silamɛya bɛ se k'i ban laïcité ma ka sɔrɔ laïcité yɛrɛ bɛ i ye silamɛya yɛrɛ kolomafɛnba dɔ ye donc an kana fili dɛ comme je dis n'i ye Mali société lajɛ Mali société changera a yɛlɛmara kosɛbɛ u ka influence b'an fɛ yen u ka pouvoir fɛnɛ sigilen don yɔrɔ mun bɛ se ka an la avancer an musow b'u dɔn ni fɛn bɛɛ ye donc je pense que mais munna u t'a aw musow da don nin ko ninnu na aw ka proposition ɲɛnamaw kɛ a ka wele kɛnɛw kan état de b'an bali an ka gouvernement de t'a jɔ a jɔyɔrɔ la an ka autorité t'u jɔ jɔyɔrɔ la c'est-à-dire que chaque fois k'u b'u ka fanga jira u b'u ɲɛsin anw ma mais u ɲɛ t'anw na dɛ u ɲɛ bɛ état de la mais comme pour eux fanga t'anw na c'est-à-dire u b'u attaquer musow ka agenda la parce que malheureusement Mali société yɛrɛ bɛ sɔn n'a caman ye n'i ko ko fɛn fɛn bɛ muso mada malheureusement an ka laada ma faamuya kosɛbɛ mɔgɔw ka teli ka sɔn n'a ye ka sɔrɔ fɛn min b'a jukɔrɔ u kan t'anw dɔrɔn ma je pense que u b'u attaquer la état yɛrɛ de la structure étatique de la laïcité de l'état et n'u b'o kɛ u ka kɛwale ni djihadiste ninnu ta bɛɛ ye kelen c'est-à-dire terroriste minnu fɛnɛ ko olu bɛ état mun fɛ o ye état théocratique de ye état mun diinɛ kelen dɔrɔn de bɛ se ka sigi o ye u ka silamɛya dɛ puisque u ka silamɛya ni tɔw ka silamɛya tɛ o de bɛ sigi sariya de bɛ kɛ donc je pense que minnu fɛnɛ bɛ laïcité kɛlɛ n t'a fɔ k'u ni ninnu ye kelen dɛ mais u bɛ ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ et à chaque fois k'u b'a kɛ u ka combat politique bɛ daminɛ ni musow ka droit de ye u y'anw kɛlɛ on n'oubliera jamais u ye stade in fa u y'a fa pour que k'a fɔ ATT ye fanga b'anw na u y'u yɛrɛ yira ATT la état la k'u ka fanga de yira de la même manière révision constitutionnelle la référendum na u ye
et blocage fɛnɛ kɛ. Donc il faut qu'on comprenne ça. Il fait à faut lien bi djihadisme min be Mali la yan ani muso ka hakɛ dɔw be awa wati dɔ kɛra ka fɔ ko la ni e fait ka lien de ko ni ɲɔgɔn cɛ wa. Lien b'a la bien sûr. N y'a fɔ ɲɛna n ko terrorisme mɔgɔ minnu bɛ marifa ta olu bɛ yen mais minnu bɛ moyen wɛrɛ ta pour que ka an bloquer pour que ka société u bɛ société sugu mun fɛ musow ka jɔyɔrɔ tɛ jɔyɔrɔ mun société mun na u b'o baara la mɛnna o mais n'i y'a lajɛ an ka fɛn caman bloquer len don à cause de ce pouvoir là et au pouvoir nin bɛ yan bien même je pense que politique mɔgɔw b'a dɔn. D'accord. Awɔ diinɛ mɔgɔw yɛrɛ aw yɛrɛ journaliste ninnu b'a dɔn kosɛbɛ je pense que il faut que an ka sɔn de kuma ma par exemple au dialogue i ko k'an bɛ se ka mun kɛ je pense sincèrement an musow surtout an minnu ni sema musow plateforme musow ani minnu bɛ société civile Kidal MENA ka yɔrɔ bɛɛ an de bɛ se k'a fɔ ko nin sen na an tɛ mun fɛ minnu tun bɛ accord de la paix la o ni djihadiste ka bɛn parce que u y'a kɛ siɲɛ fɔlɔ la an y'a ye a labanna cogoya min na maliyɛnw ma ɲina ni siɲɛ filanan na maliyɛnw tɛna ɲina an bɛ na n'u ye an bɛ fɛ u ka to dans le giron de la République o de la dialogue possible don à cette seule condition u ni djihadistes kana fara ɲɔgɔn kan parce que an ka problème ye terroristes de n'u y'a yira ko u ni terroristes bɛɛ ye kelen ko danfara t'u ni ɲɔgɔn cɛ dialogue tɛ se ka kɛ an jɔyɔrɔ bɛ an bɛ fɛ k'o de kɛ. non u bɛ kɛlɛ. ayi mais an bɛ se ka kɛ pourquoi parce que sisan san 10 de tɛmɛna kabini gafe in tɛmɛna n'i taara Kidal n'i taara Menaka i bɛ mɔgɔ caman ye jeunes ni musow surtout les jeunes minnu bannen don minnu pɛrɛlen tɛ fiyewu ka tugu u kɔ ka nin kɛlɛ kɛ contre le Mali parce que u ɲɛ b'a la ko aventure mun daminɛna a ye san 13 bɔ a ma taa n'u yɔrɔ si donc an jɔyɔrɔ filanan ye mun ye fɛnɛ sa k'a fɔ état malien ye ko problème ba mun bɛ menace mun bɛ Mali société n'a état kan o ye terrorisme ye. L'extrémisme religieux violent ou b'a fɔ ko extrémisme violent mais an fɛ ala ko an ka tiɲɛ fɔ o ye minnu ye diinɛ kɛ arme politique ye le projet politique voilà o dun daminɛna a bɛ 40 ans bɔ wa a ma fanga fosi ma bɔ a la an bɛ fɛ état k'a fɔ an ɲɛna munna kuma o kuma u bɛ yɛlɛ fanga la dɔ bɛ fara u ka fanga kan u b'u ɲɛsin anw musow de ma à chaque fois état b'anw bila o de kɛra erreur fondamentale parce que u tɛ dan anw ma donc il y a beaucoup de choses que nous devons prendre mais état ka responsabilité a kan ka responsabilité reconnue et une dernière fois il n'est pas normal que état ka jɔ an ka ta rue kan ka mankan wa kɛ ou bien ka casserole ta ka mankan kɛ pour que an ka respecter an bɛ ka fɛn fɛn fɔ an bɛ gɛlɛya fɛn fɛn dɔn hali ka dan k'u y'u ɲɛsin anw de ma normalement l'état effectivement doit systématiquement k'anw gɛrɛ ka anw ɲininka an bɛ se k'a daminɛ cogoya min na ka nin kɛlɛ fɛn laban. d'accord madame Bokoum kɛlɛ in a kɔlɔlɔ bɛ aw musow kan o kumana n'a kɔlɔlɔ bɛ aw kan munna halisa aw jɔyɔrɔ ma se ka ye ko in na madame Mayiga y'a fɔ cogo min na kɔlɔlɔ fɔlɔ ye aw musow ta ye jinɛko kɛlɛ min bɛ ka kɛ musow fana b'u ta sɔrɔ a la an y'a ye k'a fɔ armée bɛ wulikajɔ min na bi u bɛ ka essayer ayiwa MINUSMA mɔgɔw mana taa ka o kanw minɛ bi na ka taa nka ayiwa kɛlɛ in est-ce que a bɛ se ka kɛ ka nin cogoya la fo ka se jamana kuturu minɛni ma armée bɛna se ka baara in kɛ cogo di ka taa se fo Kidal parce que laɲini ye mun ye jamana ɲɛmɔgɔ ko laɲini bɛ kɛ fo Kidal ayiwa baara a bɛ gɛlɛya wa a bɛ nɔgɔya de. Jalo i y'a fɔ cogo min na baara in kɔni n'i y'a ye nɔgɔya de tɛ yen n'a tun ka nɔgɔ an bɛ sigi kɛnɛ min kan bi an tɛ sigi o kan e yɛrɛ ye anw musow wele bi k'an ka na kuma a diyara n ye n'i ye ne yɛrɛ ɲininka Mali problème an bɛ se k'a fɔ bi yɔrɔ tɔw b'an bolo n'i taara Mopti gouverneur bɛ yen n'i taara Segu gouverneur bɛ yen les services sociaux de base olu bɛ yen mɔgɔw bɛ don fana mais Kidal ni Tombouctou c'est autre chose surtout Kidal yɛrɛ bi na Kidal ko in kɔni kɛra ŋɔni de malien bɛɛ sen na donc n'a y'a sɔrɔ an ka bɛn sababu de bɛ bɔ an ni Kidal mɔgɔw ka sigi ka kuma pour que Mali armée ka don yen nɔ ou bien ni Mali armée bɛ u bɛ se k'u déplacer cogo min na o ka kɛ malien an ka wuli ka bɔ Bamako an ka taa Kidal ka sɔrɔ an ma permission ɲini mɔgɔ fɛ n'o sera ka kɛ o ye belebeleba de ye sinon ni nɔgɔya don an tɛ sigi nin kɛnɛ kan bi
parce que Mali ɲɛ b'a la a tɛ ka kow bɛ ka gɛlɛya ka taa mais armée bɛ ka baara min kɛ sisan ka parce que bɛri minɛnen gɛlɛya dɔ wulila sema yɛrɛ ka gɛlɛya wulila o de senfɛ mais bi k'a fɔ armée bɛ ka kan minnu minɛ ka taa Gawo ka Tombouctou u bɛ k'u kunda Kidali de kan ayiwa baara in mɔgɔw caman bɛ ka a ɲininkali kɛ n'a sɔrɔla ayiwa a tɛna taa wolo kɔlɔlɔ wɛrɛ la parce que bamanciw fana n'u ka ayiwa hakilila bɛ ɲɔgɔn na ni armée nana taa sigi nin yɔrɔ in na olu fana ta bɔlen a la u fana n'u ka fɛɛrɛw de bɛ ɲɔgɔn na jamana ɲɛmɔgɔw fɛɛrɛ e bolo fɛɛrɛ jumɛn kan ka tigɛ u bolo ka se ka nin baara ninnu ka kɛ ka ɲɛ ne ka kuma kelen dɔrɔn de ne kɔni ne tɛ bɔ Jalo in de kɔnɔ Jalo i kɛra politique mɔgɔ ye o i kɛra société civile ye o i kɛra sɔrɔdasi o i kɛra lakanaba a bɛɛ de bɛ laban ni o de ne kɔni ka jate la sigi ka fɔ in dɛ Jalo an kan k'an base o de kan n'a y'a sɔrɔ sigi ka fɔ in bɛna kɛ à un niveau supérieur n'o ɲɛ bɛ ɲini o ɲɛ ka ɲini n'a y'a sɔrɔ fana a bɛna kɛ niveau min na jamana ɲɛmɔgɔw de b'o dɔn mais ne kɔni ka jate la sigi ka fɔ de bɛ se ka nin ko ban n'o tɛ kɛlɛ kɔni dɔ kɛ ça fait depuis 2012 nin ko kelen bɛ sen na mais 2000 an yɛrɛ k'a ye bateau ka attaqué n y'o de fɔ ji kan an ma deli k'o ye mais na kuma yɔrɔ bɛ k'a fɔ i ye min fɔ dɔw bɛ k'a fɔ k'u kɔni école taara u bɛna ko kɛ an ma sigi ni min ye Bayaŋara yɛrɛ bi écolisow bɛɛ falen don mɔgɔ de la Bayaŋara village baden de yɛlɛmani bɛ yen k'u bɛ k'a fɔ ko ni école taara k'olu kan ka min kɛ k'u b'o dɔn maintenant à un niveau supérieur Malien an bɛɛ tɛ Mali kɔnɔ kumaw tɛ fɔ don o don maintenant ni kumaw fɔra mɔgɔw kan k'u ta ba la de hali attaque mɔgɔw y'a fɔ k'a tun kuma fɔra k'u ko k'u bɛna fɛn dɔ kɛ mɔgɔw ma sigi ni min mais nous on n'est pas à ce niveau parce que renseignement bɛ o de kama mais n'i y'a ye ne kɔni cɛsirilen don ne bɛ k'a Jalo ko in fɔ parce que ne b'a dɔn a bɛɛ bɛ laban autour de la table de négociation a bɛ laban o de la mɔgɔ tɛ kɛ k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ sɔrɔ jamana in kɔnɔ bi maa minnu lamɛnnen don maa minnu ora b'u la n'u bɛ se k'u sigi ka kuma mɔgɔw b'u ka kuma mɛn o mɔgɔw bɛ yen o mɔgɔw ma ban sinon k'a fɔ ko kɛlɛ de bɛ se ka nin ban ko armement b'an bolo k'an ka ɲɛsin parce que e ɲɛ tɛ mɔgɔ min na i b'i ɲɛsin jɔn ma n'i y'a ye EGS mɔgɔw bɛ na an de ka mɔgɔw ma sera don o kɔrɔ wa sinon e tɛ se ka bɔ jamana wɛrɛ la ka na don Mali la ni maliyɛn yɛrɛ tɛ o ni maliyɛn tɛ olu bɛ yan dɔn wa donc ni jamana wɛrɛ nana o mɔgɔ mana na u ni an ka mɔgɔw de bɛ k'u jatigi ye mais munna an t'an ka mɔgɔw munna an yɛrɛ t'an yɛrɛ labɛn pour que an kana don o fili ninnu kɔnɔla la an ka k'an yɛrɛ ye quoi an ka k'an yɛrɛ ye. Madame Bokoum ni nin kɛra tan juguw yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ yan ni o kɛlɛ est ce que o ban ka di parce que mɔgɔw bɛ na ka n'u kalifa an na parce que dɔw ko ten ko kɛlɛ in dɔw ka sɔrɔ de b'a la mɔgɔw ka sɔrɔ bɛ min na fɛn min don a ban ka di. bɛɛ b'a dɔn fɛn kɛra cogo cogo dɔ ka sɔrɔ b'a la koyi a kɛra diɲɛ fɛn o fɛn ye n'i y'a ye a ko bɛ mɛn sen na minnu ka sɔrɔ b'a la olu tɛ fɛ a ka ban donc olu bɛ ko bɛɛ kɛ pour que k'a ɲaga parce que olu ka sɔrɔ b'a la maintenant ni anw b'o bɛɛ dɔn minnu ka sɔrɔ b'a la cogo cogo o tɛ se ka caya ka tɛmɛ an minnu bɛ an ni ɲinina minnu ka sɔrɔ b'a la olu tɛ se ka caya ni anw ye donc n'olu ma caya ni anw ye an de kan ka fɛɛrɛ kɛ sisan an bɛ solution jumɛn sɔrɔ nin na o de kama ne ko les solutions endogènes o ye anw yɛrɛ ta de a y'an dɛmɛ k'an ka wara faga o b'a sɔrɔ a kunkolo b'an yɛrɛ bolo o b'a sɔrɔ a kunkolo b'an yɛrɛ bolo ne b'a dɔn n'an ye dialogue ta ba la à un niveau supérieur an bɛ mun ɲinina jamana in kɔnɔ an bɛ se k'a sɔrɔ parce que ni kɛlɛ ma ban n'i y'a mɛn développement ni kɛlɛ bɛ yen développement bɛ kɛ min bi n'i bɛ bɔ yan ka taa Mopti sira ninnu bɛ lajɛ a bɛɛ tiɲɛnen don denmisɛnninw n'u tɛ baara la u bɛ taa don fɛn wɛrɛw de la mais ni kɛlɛ bɛ yen wari bɛ san minɛnw bɛ ka san kɛlɛminɛnw bɛ ka san développement bɛ bɔ min maintenant pourquoi an yɛrɛ t'a lajɛ an yɛrɛ la an bɛ se k'an ka sinankunya don ba la an bɛ se k'an ka leader baw don ba la cogo min na an ka prêtres bɛ yen archevêques bɛ yen an bɛ sigi ka kuma u tɛ se ka dɛsɛ u la u tɛ se ka dɛsɛ u la sinon ne kɔni ka côté k'a fɔ ko k'a kɛ kɛlɛ k'an ka an fasaw yira miskili yira ne kɔni ne t'o fɛ. Ayiwa Madame Bari Aissata kɛlɛ in a bantogoya fɛɛrɛ jumɛn bɛ aw bolo sigikafɔ don wa walima kɛlɛ de bɛ se ka boloda wa walima jamanadenw société civile bɛɛ bɛ se ka mun de kɛ bi fɛɛrɛ la basigi bɛ se ka na cogo min na. Basigi ka na halisa kuma kelen de don an ka sigi ka kuma kɛ halisa ne ka kuma kɔni y'o de ye an ka sigi ka kuma kɛ sigi ka kuma o de b'a ban an musow ka fara ɲɔgɔn kan komi madame y'a fɔ jeliw bɛ yan fɔlɔ lawale la ni conflit wulila
jamana ni jamana jɔn bɛ taa kɛlɛ ban ɲamakalaw de tun bɛ boli so la ka taa kɛlɛw ban ɲamakalaw bɛ yan ɲamakala mana na ko e Jalo ma Jalo ka na kuma e ka tariku f'i ɲɛna n bɛ fɛ aw ni ko ka bila walahi Jalo b'a bila n'a sɔrɔ e dusu bɛ cogo o cogo i bɛ dusu in bila donc ɲamakalaw fana ka wuli ten a sera u fana ka wuli u k'u da don ko in na an ka bɛɛ ka kɛ sigi ka kuma ye bɛɛ ka dɔ kɛ an bɛ silamɛw wele an bɛ kerecɛnw wele an bɛ ɲamakalaw wele bɛɛ ka bɔ Mali an bɛɛ ka kɛ kelen an ka ŋaniya kɛ kelen ye kɛlɛ in an ka nafa t'a la dɛ an tɛ kɛlɛ fɛ nafa tɛ kɛlɛ la nafa tɛ kɛlɛ la an tɛ kɛlɛ kɔ parce que ni kɛlɛ in kɛra toujours anw de ye a victime fɔlɔ-fɔlɔ ye musow ye n'i taara garabaliw ni fɛnw lajɛ sisan ekɔlisow lajɛ bɛɛ ye musow ni denw de dalen ye firiyatɔw de bɛ yen denmisɛnninw n'u ɲɛjiw minnu faw taara kɛlɛ nafa tɛ kɛlɛ la guerre man ɲi kɛlɛ man ɲi donc an b'a fɔ u ɲɛna an ka silamɛw an b'u wele kerecɛnw k'u wele ka ɲamakalaw wele ka musobaw wele an bɛɛ ka jɛ ka denmisɛnninw wele an bɛɛ ka jɛ an k'an da don nin ko in na an k'an sigi an ka kuma an k'an sigi an ka kuma d'accord o faamuna ka jira k'a fɔ an bɛ jama ko di ale jɛmukan kɛnɛ kan min ye nɛgɛ kaɲɛ 21 tɛmɛna ni sanga 30 ye o tuma an bɛna lajɛ ka nɛgɛjurusiratigiw k'olu fana lamɛn ni ɲininkali bɛ min fɛ walima ni faranga bɛ min fɛ olu ka o kɛ jɛmukan kɔnɔ ka ayiwa an ka maa welelenw ka ɲininkali kɛ u la o tuma nɛgɛjurusira o bɛ aw ka bila la o ye 65 65 50 50 65 65 50 o ye an ka nɛgɛjuru sira ye an b'a aw ladɔnniya k'a fɔ ni a y'an wele minnu bɛ k'an filɛ télévision sanfɛ n'a y'an sɔrɔ ka ban a bɛ télévision a b'ale to yen sabu kumakan bɛ segin ka taa aw ma o la an tɛna se ka ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ n'a y'an wele dɔrɔn a bɛ jabaranin to yen ko mɔgɔ bɛ an kɔ Anisu. Allo. Anisu n balimakɛ. Salaamaaleykum. Waaleykum salam. Madame ye kuma min fɔ. Dɔ fara ka bɛ yen. N terikɛ ne bɛ min f'i ye. I tɔgɔ ni jamu kan wele ka bɔ min? Mali kɔrɔnfɛ kɛlɛ ko ye. I tɔgɔ ni jamu kan wele ka bɔ min? Musa Bina Kulibali. Musa Kulibali ka bɔ min? Ka bɔ Kanajigila. Kanajigila. Musa bisimila. Bon ne bɛ min fɔ. Ni kɛlɛ ma kɛ. Sigida kuma tɛ kɛlɛ ban fo ka dugukolo meleke. Silamɛya fan si ma mɔgɔ faga daga. Mais i ɲɛ b'a la an ka jamana ɲɛmɔgɔw fana u ma jɔ u jɔyɔrɔ la n'u jɔra u jɔyɔrɔ la n'u ye décision ta sini ni mɔgɔ min ye mɔgɔ faga i bi jɔ ka faga sariya ye kelen de n'i ye mɔgɔ fagala minɛ ka n'a bila kaso la ka tila k'a bila mɔgɔ faga ti ban fo ka dugukolo meleke Ala ye kuranɛ dilan ka kumakan de k'a la ni mɔgɔ ye mɔgɔ faga ni ka kɛ ka ni sara o ye ale Ala ka kumakan de ye hadamaden m'o sɛbɛn kuranɛ kɔnɔ donc ni kɛlɛ fo ka dugukolo meleke ni kɛlɛ tɛ a ti ban jigisigi ka fɔ t'a ban. Ayiwa Musa ɲininkali b'e fɛ wa an bɛ waati bɛ k'an ta an tɛgɛ ma. N ko ɲininkali b'e fɛ wa ni ɲininkali b'i bolo. Wa ɲininkali min kɔni bɛ ne fɛ. O y'o de ne b'o dɔrɔn de ɲininkali kɛ quoi. Donc e bolo kɛlɛ yɛrɛ de ka kɛ. Kɛlɛ de ka kɛ a ka ban. D'accord a faamuna. Voilà. An b'i fo. Nɛgɛjuru sira o ye 65 65 50 50 65 55 65 65 50 50 65 50 50 o y'an ka nɛgɛjuru sira ye mɔgɔ b'an kɔ allo. Allo. An balimakɛ Anisu. An b'a n tɛ. I b'an wele ka bɔ min i tɔgɔ ni jamu. N b'a wele ka bɔ Sikaso Musa Jara. Musa Jara bisimila Sikaso ko an b'u fo. Awɔ basi foyi tɛ yen. Bisimila. Balimamuso fila in bɔra ka kuma min fɔ foyi tɛ kɛlɛ ban ni sigi ka fɔ tɛ u ka kuma ninnu a bɛ kolo kan bi a ka ta ba la ni bɛɛ y'i ŋaniya kɛ nin ye a y'a fɔ cogo min na ni bɛɛ y'i ŋaniya fara ɲɔgɔn kan karisa n'o don karisa n'o don an tɛmɛn'o kan fɛn in tajuru sara tɛ bilen a kɛra
jadisi a kɛra sɔrɔsi o ni saya kɛra maliyɛn de bi sa ne hakili la solution de kan ka ɲini ka maliyɛn saya bali donc an k'an bolo d'an dusu kan an ka orgueil bɔ yen a y'a fɔ cogo min na n'i y'a ye an sera yan bi to an bɛ sigi an bɛ solution ɲini a tiɲɛna de donc foyi tɛ nin ban f'an ka sigi ka ŋaniyaw kɛ kelen bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan karisa nɔ don karisa de ye nin kɛ o karisa de ye nin kɛ o bɛɛ ye ko wɛrɛ ye an taara k'o dan donc mali ka hɛrɛ bɛ min na ni malidenw ka hɛrɛ bɛ min na an b'o de ɲini maliyɛn saya ka dabila ka jɔ donc ni fɛn fɛn bɛ kɛ k'o ko in bali solution ka ɲini o de la ne kɔni o de tun bɛ ne fɛ. d'accord an b'i fo an bɛ sikasokaw bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ ka an filɛ nin waati in na aw bɛ jamukan jama ko de ale de kɛnɛ kan nɛgɛjuru sira bɛ aw ka bila la 65 65 50 50 allo allo. oui allo. an sun balimakɛ. somɔgɔw de don. tɔɔrɔ se i b'an wele ka bɔ min tɔgɔ ni jamu. ne kɛ sulemani gunta k'a wele ka bɔ Yereso mara la. ka bɔ min. Sulemani Gunta. Sulemani Gunta. Oui, i b'an wele ka bɔ min Goyita. N bɛ k'i wele ka bɔ Kucala mara la bi. Kucala, ok. Bisimila Goyita. Dugu ye sigi n'a ye. Kuɲana, ok, bisimila. Voilà. Cɛ bɔra ka kuma min fɔ tan k'a fɔ ko ni mɔgɔ fagara i ka faga a nɔ la. O tɛ tiɲɛ ye. ayi i ka ni ɲininkali b'i bolo i ka ɲininkali kɛ mɔgɔ jaabi an t'o kɛnɛ kan yan ni ɲininkali b'i bolo walima ni farankan b'i bolo i b'o fɔ. ni o tɛ ɲininkali tɛ yen. ayiwa d'accord an b'i fo i Goyita an bɛ Kucalakaw bɛɛ lajɛlen fo 65 65 50 50 65 50 mɔgɔ b'an kɔ allo Ansu. allo Ansu balimakɛ. ouais ça va somɔgɔw. nba i b'an wele ka bɔ min tɔgɔ ni jamu. n b'a wele ka bɔ Falajɛ Jibiri Danbele. Danbele bisimila. voilà ɲininkali bɛ ne fɛ quoi. o bɛ ka min fɔ ko an ka sigikafɔ kɛ ni bɛrɛ ye o tɛ an timinata ye. o b'a to an ka kɛlɛ ka sɔrɔ ni kɛlɛ kɛra ni min sera sa o bɛ sɔrɔ ka sigikafɔ kɛ o kɔfɛ. i y'a faamuya. d'accord. o ɲininkali bɛ ne fɛ. ayiwa an b'i fo. an bɛ Falajɛkaw bɛɛ lajɛlen fo 65 65 65 65 50 50 o ye an ka nɛgɛjuru sira ye ni maa min bɛ fɛ k'an wele ka farankan kɛ walima ka ɲininkali kɛ an ka maa welelenw la allo allo balimakɛ i mabɔ télé la walima k'i mabɔ radio la. d'accord naamu. ayi i tɔgɔ ni jamu i b'an wele ka bɔ min. Dramani Jalo. Jalo bisimila. Sirakɔrɔ. Sirakɔrɔ. Bamakɔ Sirakɔrɔ wa. Bisimila. I tɛna foyi fɔ nin ɲɛna i tɛna foyi kɛ Mali ma min kɛ nin ye ɲɛfɔ. allo. ayi an tulo b'i la Dramani. n ko i tɛna ladilikan foyi kɛ Mali ma min kɛ faamatigiw ye quoi. allo. an tulo b'i la o. i tulo b'i la. an tulo b'i la awɔ. n ko ko ka sigikafɔ kɛ ka sigikafɔ kɛ min bɛ filaso ka sigikafɔ sanfɛ. sigikafɔ ye dan mun ye Mali y'a cogo bɛɛ lajɛlen kɛ nin ye quoi. i ti ɲama k'i kan kɔrɔta dɔɔni sinon an tulo t'i la ka ɲɛ dɛ. a taara ok. Dramani Jalo Sirakɔrɔ an b'ale fo 65 65 50 50 allo. allo n balimakɛ ni sun ka wele ka bɔ min. Karamɔgɔ ka wele ka bɔ Sikaso. Sikaso i tɔgɔ ni jamu. Mamadu Mayiga. Mamadu. Mamadu Mayiga. Mayiga bisimila Mayiga. an tulo b'i la. ne b'a fɛ ka kuma a ka débat nin na. i bisimila. Voilà, an balimamuso bɛ ka kuma min fɔ. Awɔ, n ka balimamuso bɛ ka kuma min fɔ. Awɔ, i bɛ télé to yen, i bɛ kuma téléphone la. Ok. U ko sigikafɔ ye damu ye. Awɔ. Siga foyi t'a la, o ye tiɲɛ de fɔ.
mais an ka situation bɛ cogo min na sisan allo oui an tulo b'i la o an tulo b'i la Mayiga alors c'est à dire que ne b'a fɛ an balimamuso ka yɔrɔ dɔ fana dɔn a la allo awɔ an tulo b'i la tɛmɛ n'a ye an tulo b'i la alors ne b'a fɛ u ka min faamu an ka situation c'est très complexe rebelles bɛ yen terroristes bɛ yen jugu wɛrɛ b'anw na kɔ ka min ni ninnu fana si tɛ kelen ye n'an ko an ka sigi ka kuma kɛ an bɛna sigi ka kuma kɛ ni jɔn ni ninnu cɛla sisan parce que finalement an ka rebelles n'an ka terroristes mɔgɔ t'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na mɔgɔ wɛrɛ min b'u kɔfɛ fana mɔgɔ tɛ olu fana cogoya dɔn mɔgɔ min de don an b'a bisi ka kɛ mɔgɔ dɔw ye mais mɔgɔ min don o dɔnnen tɛ fana ne ka hakilina ye option min y'a la an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ kɛlɛ min na ni o ye an bɛ kɛlɛ min de kɛ ka sigi ka kuma kɛ kɛlɛ sigi ka kuma se ka kɛ fiyewu fo Mali ka position de force de sɔrɔ ka sɔrɔ k'a ka loi imposer a bɛna fɔ an ka accord tɛmɛnenw na rebelle ninnu ye position de force de sɔrɔ k'u ka accord kɛ ni o ye il faut k'an ka situation yɛlɛma de sigi ka kuma se ka kɛ ka accord minnu dilen don ko ka baara kɛ ni o ye o tɛ jamana arranger bi a tɛ jamana arranger sini donc il faut que anw de ka position de force sɔrɔ k'an to position de force la an bɛ sigi ka kuma ɲini o de kɔnɔna na so an balakaw y'a fɔ cogo min na a kɛlɛ cogo cogo a laban sigi ka kuma de mais sigi ka kuma bɛ kɛ waati o bɛna sɔrɔ anw bɛ position de force de la donc an tɛ se ka position de force sɔrɔ fo an ka kɛlɛ nin de kɛ an bɛ kɛlɛ kɛ ka négociation dayɛlɛlen to n'u yɛrɛ nana ye k'a fɔ ko cogoya t'u kun n'an ni ɲɔgɔn cɛ waati n'u sɔnna k'u ka sigi ka kuma ma sinon mɔgɔ min de don mun ko k'u ka sariya appliquer e bɛ taa olu négocier cogo di e b'i fɔ i bɛ taa ni jeli i bɛ taa ni diinɛmɔgɔ i bɛ taa ni dɔ u ka sira t'u la olu ko ko ala de u hakilina y'o de ye sigi ka kuma bɛ kɛ n'olu ye cogo di mais n'u an y'u digi ka taa se dɛnɛ ma n'u yɛrɛ b'a fɔ ko taayɔrɔ tɛ yen n'u mun ko bɛ sigi ka kuma kɛ an bɛ sigi ka kuma kɛ n'o n'u ko ko tɛ sigi ka kuma kɛ kɛlɛ min bɛ kɛ kɛlɛ bɛ kɛ n'o ye sinon an balakaw sɛgɛlen don a ko la sanfɛ camancɛ fo duguma an bɛ ala deli ala ka bɔda ɲɛnama d'anw ni ko in na. Amina an b'i fo kosɛbɛ Mayiga ka Sikasokaw bɛɛ lajɛlen fo Bokari Tarawele Granby an bɛ maa laban ta an bɛ sɔrɔ ka kuma di an ka maa welelenw ma k'u ka kuma kuncɛ kumaw fɔ 65 65 50 50 allo allo balimakɛ bɔ arajo kɔrɔ i ka bɔ télé kɔrɔ bɔ télé kɛrɛfɛ bɔ télé kɛrɛfɛ pewu i ka kuma téléphone la tɔɔrɔ se i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min Ali Siribe ka bɔ min ka bɔ Tiɲɛbana ayiwa bisimila ma balimamusow fo ani yɛrɛ Siribe ni fo a diyara n ye bon an balimamuso fila ye mun fɔ i y'a fɔ sigirafɔ la bon Asisi yɛrɛ y'o demandé Asisi la o kuma fɔla Asisi la k'an kɛ sigikafɔ kɛ ni mɔgɔ min ye parce que la mɔgɔ ninnu an dɔw le don wa i m'a faamu kɛlɛ Afiriki y'a fɔ yan ko kɛlɛ tɛ jamana jɔ quoi hali Amɛrikaw ye kɛlɛba min kɛ yɔrɔw la ni fɛn ninnu i m'a faamu sigikafɔ le deuxième guerre mondiale ban i m'a faamu sinon kɛlɛ ma se ka ban mais ni mɔgɔ n'aw bɛ sigikafɔ la aw bɛ ɲɔgɔn hakilina ɲini ka ɲɔgɔn hakilina dɔn o yɔrɔ la aw bɛ bɛn fɛn dɔ kan i m'a faamu ani n balimamuso ni da don jariko kuma la i y'a fɔ musow ka côté fanfɛla la ko par exemple ni musow ko k'u bɛ yɛlɛ ni fɛn min ye ko diinɛ ɲɛmɔgɔ k'o bali an fɛ yan fɛn dɔ de b'an fɛ farafinna yan i m'a faamu jango kɛrɛnkɛrɛnna Mali yanni diɲɛ wuli cɛ musow de bɛ to cɛw kɔ i m'a faamu parce que an fɛ yan diinɛw laɲini an fɛ yan et puis diinɛ ko yɛrɛ tɛ an ka société fɛnɛ nan'o sɔrɔla an fɛ yan hali ni mun tɛ diinɛ la i m'a faamu o bɛ to musow le bɛ to cɛ kɔ ni cɛ y'a décidé k'a bila yɔrɔ min na a bɛ to yen i m'a faamu o bɛ kɛ i t'a dɔn balimamuso ye ta mun fɛ i y'a fɔ u ka laïcité ko laïcité ni an tabiyaw i m'a faamu c'est vrai a ka ɲi diinɛ bɛɛ dama ka kan mais ani an tabiyaw tɛ kelen ye i m'a fɔ bon o de kama a bɛ k'i profiter ka laïcité nin ka nin yɔrɔ fɔ o la quoi ne kɔni bolo kɔni o yɔrɔ ninnu yanni fo ka taa mun kɛ muso tɛ se ka fɔ k'a bɛ nasɔngɔ bɔ cɛ an fɛ yan ka tila ka ani cɛ bɛ partagement kɛ nasɔngɔ bɔ ni sotara ni kuranfɛn na non ayiwa d'accord cɛ le wura cɛ le b'o bɛɛ bɔ a bɛ nin jaabi sa Siribe
Voilà. O kuma an b'i fo ka weleli la. Ok, merci. An bɛ a bɛɛ lajɛlen fo. Grand B i bɛ nɛgɛjuru sira jɔ yan nɔ an bɛ kuma di an ka maa welelenw ma u ka se ka kuma kuncɛ kumaw fɔ ani ka u ye min faamuya an ka maa welelenw ka kumaw la an bɛ taa e fan fɛ madame Bari Aissata Bari maa minnu ye weleli kɛ sisan i ye mun tɔmɔ u ka kumaw la caman dɔw ko ka kɛlɛ kɛ dɔw ko yɛrɛ ko sigi ka fɔ ayiwa i bɛ se ka mun fara n ka kuma la. minnu ye weleli kɛ sisan an b'u bɛɛ fo u ka hakili ɲuman na dɔ ko ka taa kɛlɛ la dɔ ko sigi ka fɔ an bɛ minnu ko k'an ka taa kɛlɛ la an b'olu deli halisa u k'u bolo da u dusu kan an b'aw deli dɛ a y'aw bolo da u dusu kan an ka kɛlɛ in an k'o bila kɛrɛfɛ fɔlɔ an ka taa sigi ka fɔ la. mais gouvernement dun bɛ ka hakilina min ta sisan a bɛ n'a fɔ o ye kɛlɛ sira ye ni gouvernement ko ka réservistes wele ka fara sɔrɔdasiw kan est ce que ko dɔ tɛ gouvernement kɔnɔ. awɔ mais an b'u fana deli an ka taa sigi ka fɔ la fɔlɔ nin bɛɛ sigi ka fɔ in n'an taara ka na a bɛ laban sigi ka fɔ in de ma an b'an ka autorités fana deli an ka taa sigi ka fɔ la fɔlɔ. dɔw fana ko sigi ka fɔ ka kɛ jamana ka k'o fana man ɲi maa caman fana y'o fɔ. Jalo ni sigi ka fɔ ta tɛ ɲɛ o. ayiwa olu bɛ ka kɛlɛ min fɔ tan ni kɛlɛ kɛra a sata ka ca minnu bɛ san ko maliyɛnw don an ni jamana wɛrɛ tɛ koyi n balimamuso y'a fɔ an ni burukina tɛ an ni abijan tɛ an yɛrɛ damaw de don so kɔnɔ yan an k'an dusu bila an kana dusu bila hakili ɲɛ kɛlɛ ye kɛlɛ ye. n ko maa wɛrɛ fana nana an dɛmɛ an ka kɛlɛ la o b'a yira ko kɛlɛ maa wɛrɛ ɲɛ bɛ ko wɛrɛ la kɛlɛ in na min tɛ anw ye o. n'olu ɲɛ bɛ ko wɛrɛ la ko in na an ka kɛlɛ ko in an k'a bila n'olu ɲɛ bɛ min na n'anw ɲɛ t'o la an b'u deli anw tɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ anw tɛ kɛlɛ fɛ. d'accord an tɛ kɛlɛ fɛ. madame Bokum kuma kuncɛ kuma na a n'an ka maa wele minnu ye an wele sisan ayiwa i ye mun faamuya u ka hakililaw la an'u ka ɲininkaliw la. minnu y'an wele an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn parce que n'an y'a jateminɛ mɔgɔ hakɛ min ye weleli kɛ mɔgɔ kelen dɔrɔn de ye kɛlɛ sira fɔ tɔw bɛɛ ko an ye sigi ka fɔ min fɔ u ka kan mɛn olu bɛ fɛ sigi ka fɔ k'a sɔrɔ fanga de bɛ anw de la fɔlɔ an y'o fana fɔ an ka kuma kɔnɔ an ye kuma daminɛ n'o de ye an ko bi an ka armée yɛlɛnna u tɛ boli ka k'anw to bilen donc an ye kuma daminɛ n'o de k'a fɔ bi an yɛrɛ b'a dɔn puissance de feu b'an bolo mais kɛlɛ an ɲɛsinnen bɛ jɔn ma an ɲɛsinnen b'an yɛrɛ dama de ma o de kama an ko ka sigi ka fɔ in kɛ a kana kɛ kɛlɛ ye. mais minnu b'a fɔ ko maa wɛrɛ bɛ janfa la Mali kɔ kan hali an y'o kumaw yɛrɛ mɛn an ka jamana ɲɛmɔgɔw da k'a fɔ dɔ de bɛ kɔfɛ o bɛ ka maa wɛrɛw su ka kɛ Mali kan i bɛ sigi ka fɔ kɛ ni jɔn ye sisan i n'a fɔ maa welelen minnu dɔw fana ye ɲininkali kɛ o cogoya la. i ye min fɔ n'i y'a ye mɔgɔw bɛ su ka na kɛ an yɛrɛ de ma bɛn ko n'i ye koko fara la n'i ye basa donnen koko la a fara la di ni koko ma fara basa ti don a kɔnɔ. donc olu minnu bɛ k'a fɔ k'u bɛ na ni mɔgɔ wɛrɛw ye ka na an kɛlɛ n'an dɔw de don ni faamaw ni anw t'olu dɔn ni renseignement olu bɛ se k'olu dɔn mɔgɔ minnu don Jalo ni ale yɛrɛ y'o fɔ o mɔgɔ sugu yɛrɛ ye ka di k'olu dɔn k'a fɔ olu de bɛ ka na ni mɔgɔ wɛrɛw ye minnu bɛ ka na anw kɛlɛ donc renseignement b'o de kama donc ale bɛ ka question poser k'a fɔ k'an ni jɔn bɛ kuma an ni jɔn bɛ kuma an yɛrɛ min bɛ Mali kɔnɔ an yɛrɛ dama de bɛ sigi ka kuma Sema mɔgɔw dɔnnen don Amadu Kufa dɔnnen don Yari Gali dɔnnen don n t'a si dɔn wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ u bɛɛ dɔnnen don a bɛɛ ɲɛmɔgɔw dɔnnen don mɔgɔ bɛ rébellion in ko la yan u bɛɛ ɲɛmɔgɔw dɔnnen don u bɛɛ ciblelen don renseignement b'a bɛɛ dɔn donc n'an k'an bɛ sigi ka kuma kɛ quand l'état veut la l'état peut donc ne ye min fɔ halisa les solutions endogènes o ye an yɛrɛ dama ka solution ye an ka sinankuya an ka leader religieux an ka ɲamakalaw an k'olu don ba la an yɛrɛ musow fana an k'an jija hali n'an ma wele sisan an yɛrɛ k'an impliqué an yɛrɛ k'an yɛrɛ don a la an kana an sigi kɔfɛ k'a fɔ k'an ma wele an yɛrɛ bɛ se ka wuli ministère bɛ yen ministère de la promotion bɛ yen ministère de la réconciliation bɛ yen ministère de la défense bɛ yen ni muso a kɛra politique musow ye o a kɛra société civile ye o ni mɔgɔw wulila bi k'a fɔ k'an bɛ fɛ an ni faamaw ka sigi ka kuma ni ne hakilina b'an na an n'u bɛ se ka sigi ka kuma mais an kana an sigi k'a fɔ ko fɔ an ka wele an yɛrɛ bɛ se ka wuli ka dɔ k'an yɛrɛ ka sɔrɔ hali n'an ma wele parce que faso ko de don donc n'an y'o kɛ jɔyɔrɔ min ka kan n'an ye an b'o sɔrɔ donc min y'a ye kumakanw fana lamɛn an ka kumakanw fana bɛ lamɛn donc mun b'an bali an ka association b'an bolo organisation b'an bolo mais an t'o si kumakan an yɛrɛ bɛ se n b'o de fɔ komi musow e filɛ ka min kɛ bi
il be télé so joli ta nous be muso wele. Toi tu nous as donné l'opportunité aujourd'hui de parler. Et à donc, il faut muso bi se ka kuma jamana ko kan parce que fana jamana denw de. Si on donne l'opportunité k'a fɔ k'an bɛ kuma parce que cɛ ye min fɔ muso kɛra cogo cogo Mali la fɛn dɔw bɛ yen an tɛ se ka pan o kunna o kɛra cogo cogo on est obligé ka to karikan dɔ kɔnɔ quoi an tɛ se ka bɔ o kɔnɔ ten yɔrɔnin kelen e filɛ ka opportunité di bi an ka kuma ni mɔgɔ wɛrɛ tun ye opportunité wɛrɛ di a ko daminɛ ni bi cɛ san b'a sɔrɔ kuma caman fɔra donc organisation des femmes bɛ yen des femmes leaders femmes bɛ yen CCP bɛ yen a politique a bɛɛ bɛ yen quoi maintenant an b'a lajɛ de sisan an yɛrɛ dama an bɛ se ka mun de kɛ ka wuli k'an jɔ hali n'an ma wele a y'a fɔ cogo min na ɲɛmɔgɔw b'an na o n'i y'a mɛn ɲɛmɔgɔ fana kɔmɔgɔ de bɛ yen hakilina dɔ bɛ ne la o tɛ nin na hakilina dɔ bɛ ne fila o fana tɛ nin na mais n'an y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ hakilina ɲuman ye min b'a to jamana bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ donc musow mana wuli k'a fɔ k'an bɛ rencontre ɲini à la primature k'a rencontre à la présidence a bɛ sɔrɔ avec les ministres a bɛ sɔrɔ kabi ko in daminɛna an ma o ye tiɲɛ ye o jari ye fɔlɔ i y'o kuma min fɔ o ye tiɲɛ ye i ka antenne b'a to bi an fana b'o appel lancer an Mali musow an ka wuli an ka kɔfɛ kuma dabila an yɛrɛ ka wuli ka ɲɔgɔn minɛ k'a lajɛ an bɛ bɛn fɛn jumɛn de kan k'a lase an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma hali ni muso ye marche dɔ organiser bi k'a daminɛ Kayi fo Kidali ko musow bɛɛ ka bɔ i ka yɔrɔ la i ka zone na ka marche cɛw bɛ fɛn dɔ kɛ ni musow kɛ cɛw bɛ fɛn n'a sera k'o kɛ sisan e ko terroriste yɛrɛ tɛna segin kɔ voilà donc fɛn dɔ bɛ kɛ donc e ka antenne nin bi a kɛra an bolo fɛnba ye min y'a to an bɛ se ka nin kuma nin fɔ bi n bɛ bɔ kuma la yan d'accord an bɛ fɔ min ye madame Mayiga ayiwa nin cogoya la ayiwa aw ɲɛ bɛ jamana in lakanabaliya ban cogo la cogo di aw minnu bɛ lakana ko domaine kɔnɔ a b'a a womisɛnw dɔn a bi Mali lakanabaliya e ɲɛ b'a ban cogo la cogo di madame Mayiga n'an tun bɛ se k'o solution sɔrɔ yɔrɔ vraiment problème tun bɛ ban an t'a bɛɛ dɔn an bɛ dɔɔni dɔn mais welelikɛla dɔ ko qu'il faut qu'an ka fila bɛɛ kɛ je pense que an bɛ a fila bɛɛ de bɛ kɛ o ye principe de réalité de kɛlɛ tɛ se ka jɔ parce que Mali ma wuli kɛlɛ la o on n'est pas dans l'attaque on n'est pas dans l'offensive an bɛ k'an yɛrɛ protéger de o de kan ka fɔ bon n'i ye Bajankarakaw wele ou bien Farabugu muso n'olu ye nin mɛn ko ka kɛlɛ dabila ka bɛɛ kɛ sigili o tɛ se ka faamuya u mago bɛ faamaw la faama kana k'u lakana o ye principe de réalité ye kɛlɛ in tɛna ban sisan comme je dis encore il faut k'an ka faamuya a tɛ Mali dɔrɔn na Sahel de ye épicentre ye Mali Burkina Niger donc nin kɛlɛ djihadistes ninnu terroristes ninnu tɛna taa o tɛna taa prévision bɛ yen pour peut-être des dizaines d'années donc an ko o réalité fɛn donc a fɔra fɛn an n'u tɛna se ka sigi ka bɛn dɔw bɛ yen terroriste la extrémiste la olu ka projet ma hali daminɛ u bɛna u ka projet u kɔni feront tout pour que terroriste fasugu jumɛn il faut qu'on lise il faut il y a études baden bɛ yen donc kɛlɛ in obligatoirement une partie de la réponse a bɛ na ni kɛlɛ ye parce que on doit défendre l'intégrité du Mali an ka dugukolo ani an ka mɔgɔw kan ka lakana contre des attaques donc ça c'est une réalité en même temps dialogue o tɛ se ka ban mais je pense que fɛn saba kan ka kɛ au minimum et a kana kɛ siya kɛlɛ ye parce que il faut qu'an ka faamuya ko u ka fanga bɛ bɔ an ka faiblesse de la u ka projet ye mun ye u bɛna yɔrɔ minnu na u b'a jateminɛ kɛ problème dɔw bɛ yen u b'u sen don o kɔnɔ il faut pas que a ka kɛ siya kɛlɛ ye comme dɔw y'a daminɛ ka langage dɔ don communauté internationale yɛrɛ bɛɛ tun bɛ ka don fili la ka kɛ siya kɛlɛ i b'a fɔ filaw ni tɔw tun bɛ ɲɔgɔn na ou bien dɔ kɔnɔ quoi o y'an ka danfara fɔlɔ ye il faut aussi que minnu kɔni sɔnna accord ma ko Mali ye kelen ye Mali tɛ se ka kɛ fédération ye Mali tɛ se ka fara Mali tɛ tila Mali tɛ kɛ état tɛ se ka bɔ laïcité la c'est-à-dire diinɛw bɛɛ bɛ cogoya kelen na état fanfɛla la il faut que au principe fɛnɛ ka mɔgɔ fɛn fɛn b'o kɛlɛ olu bɛ kɛlɛ ça c'est aussi non négociable troisièmement je pense que ne ye mun fɔ o ye tout temps ye c'est-à-dire mɔgɔ caman bɛ yen i bɛ taa des fois kilo 15 la 25 la ne bɛ n ka foro bɛ yɔrɔ min na dɔw ka problème ma changé dɛ dɔw ka problème tɛ lakana problème ye
an bɛ tiɲɛ de fɔ c'est vrai que problème ni an b'a la depuis 100 saba mais an fɛnɛ bɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye malien caman peut-être n'i ye malien 10 ta i bɛ taa sɔrɔ ko malien 6 ka problème malien 7 ka problème ye problème fɔlɔ problème ye c'est-à-dire juste kiri u ka problème kiri problème ye u ka problème dun ka fa ye u ka problème denmisɛnninw ka baara sɔrɔ u ka problème ye école ye o de ye réalité ye sini ni ne taara n ka foro la mɔgɔw bɛna problème mun fɔ ɲɛna o ni c'est pas au kɔrɔ tɛ k'u t'a dɔn ko kɛlɛ bɛ yen mais ça veut dire que depuis 13 ans Mali n'a fɔ kɛlɛ kɛrɛfɛ an ka problème fondamentaux kɔlɔlɔw bɛ yen donc an ka baaraw k'o kan olu fɛnɛ tɛ tunu. Je pense que au principe c'est des principes de réalité, c'est-à-dire qu'elle est en famille qu'elle est intena ban à quelle réponse elle est militaire, c'est-à-dire à oubé qu'elle est parce que d'autres pays où l'on a mon cosson en nous c'est abada kaben, ça c'est sûr. Donc où l'oubé qu'elle est comme il y a fort en position mon sort position dominante on l'espère et je pense qu'en beau sera quand mais pourquoi cas c'est qu'à sort en benli parce que ban sort et n'en divisera ou beka chaque monde la ou rebejo ani ou beka sema ni mrodo ambe laban fendo la sema nyemro doko ala mame kulube azawad deuna bewele ku kana faruka donc oui ethnicisme ou beka et chaque fin que chaque ledi donc en quand ko on fin sous des combattus ika et wulil kala do ya nyeshinema je pense à koko et dîner est fermé et ani an ka fɔlɔ ladaw caman bɛ ɲɔgɔn kunbɛn a ye musow ka exemple ta ne bɛ se ka réponse mun fɔ a ye c'est que ladaw ka ca dɛ parce que des fois an bɛ to ka kurukan fugan ta comme exemple o kɔnɔ musow ka jɔyɔrɔ fɔra fɔlɔ an ka fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ sɔn musow k'u jɔ k'u sen don jamana jɔyɔrɔ n'a ka kuma donc ale ka laadaw bɛ yen an fɛnɛ ka laadaw bɛ yen an b'a fɔ ko musow ka tɛmɛ cɛw kan cɛw ka tɛmɛ musow kan an ko état ka responsabilité mun ye c'est de donner les mêmes chances les mêmes opportunités n t'a dɔn n b'a fɔ bamanankan na cogo min na c'est-à-dire que fɛn fɛn bɛ se ka mɔgɔ lataa ɲɛ o hakɛ ka di cɛ ma o hakɛ ka di muso ma u b'a kɛ mun ye k'u yɛrɛ lakana mɔgɔ tɛ se k'o obligation de résultat kɛ mais an ko état laïque état républicain bɛɛ ni i bɛ fɛn mun sɔrɔ i b'a sɔrɔ i ka mérite la a bɛ di muso kɔnɔ voilà et puis n ka dernière question n ka dernière réponse égalité et an ka sariyaba bɛɛ ɲininkara ala ma mɛn sariyaba in kɔnɔ a fɔra ko état malien kɔni tɛ se ka danfara don musow ni cɛw la donc o ye ne ka jaabi ye a fɛ parce que Mali problème fɛnɛ mun ye an ka gafew bɛ yen an ka sariyaw bɛ yen an b'a sariyaw sɔsɔ voilà an kan ka o peut-être sariyaw kan ka bato o de dabila d'accord an bɛ fɔ kosɛbɛ madame Fatima Mayiga ale ye muso minnu bɛ kɔrɔn fɛ jamana caman cɛ ani tilebiyanfan ka taa se cabinet ESN ale ye o ɲɛmɔgɔ ye madame Mayiga an bɛ fɔ kosɛbɛ Aïssata Barry ale ye politique ton initiative pour la concrétisation des attentes du peuple ale kun b'o tɔgɔ la ICAP madame Barry an bɛ fɔ kosɛbɛ madame Oumou Bokou madame Traoré min ye cadre de concertation des femmes des partis politiques et u ka kuma lasela ye APM Maliko musow fana ka ɲɛmɔgɔ don ni muso 3 de kun bɛ an bolokɔrɔ bi jama ko di ale kɛnɛ kan an balimaw ne hakili a ye faamuya caman sɔrɔ jamukan na ne yɛrɛ tɔgɔ ye Amadou Diallo maa min bolo kun bɛ nɛgɛ karafe la radio fan fɛ Bokar Traoré ka taa se Lamini Kulubali télévision ale fan fɛ Murulayi Ture ani Musa Haidara olu de kun bɛ k'an bila jabarani kan min bɛ tali kɛ Kongokaw an b'u fɔ kosɛbɛ u b'an lajɛ n yɛrɛ terikɛ bɛ yen min ye Fuseni Kulubali ye a b'a ka butigi kɔnɔna la nin waati in na ka taa se n yɛrɛ denkɛ ma Mohamed Diallo an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka taa se min ye n balimamuso Bintu Diallo bɛɛ lajɛlen b'an filɛ Kongo ka taa se Gabon kaw fana ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na o kuma an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ